sereyaw caman be olu bena da aw tulo kan bi donc wari kɛnɛ kan inshallah aw bismillah kunamana tiyati kunundo do naumana kunamana arajo nyetagala naumana kunamana Allah aw bismillah kuna fondi sebe l'indépendant aye ayira kafo ka kenya ni ngeleya munun be an faso Mali yɛrɛ kɔnɔna na bi berbereton min be nuba wule kafo parena ale bugunatigɛ be dɔni sagatigi jɛma o ye olu y'u ka hakilinaw bɔ ka bin kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ye a yira ka fɔ ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen forobayara ka kɛɲɛ ni kununko ye nobamburu kalo tile 3 san 2000 ani san 21 bɛrɛbɛrɛtɔn parena a ye a yira ka fɔ olu kɔni ye gafe dɔw fara ɲɔgɔn kan ka se ka hakili jagabɔ kɛ hakili jagabɔ min n'a bɛ taa ka jamana ka ɲɛtaw kɔni kofɔ o hakili jagabɔ kunbaw ye fɛn minnu ye o de ye k'a fɔ premier ministre o kura ka sigi premier ministre min n'a bɛ se ka bɛn ani kelenya kɔni sabati jamana kɔnɔdenw u ni ɲɔgɔn cɛ la o y'u ka hakilina ye o kɔfɛ min ye gouvernement yɛrɛ kɔnɔna ye yɛlɛmaw ka se ka don a la mɔgɔw kɔni k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ fɛn min wele faransikan na ko gouvernement inclusif nin kɛra bɛrɛbɛrɛtɔn parena olu ka hakilinaw ye kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ye a yira k'a fɔ parena u y'u ka kunkulenaw bɔ ka bin ka a yira k'a fɔ a bɛ kalo 4 bɔɲɔnko bɔ bi wala an k'a fɔ fangatɛmɛ fanga tɔ ye kalo 4 bɔɲɔnko ye mais jamana ɲɛmaa bɛ minnu bolo bi olu kɔni ye a yira wala u y'u yɛrɛ la dɛsɛ k'a fɔ u tɛna se ka kalataw kɔni labɛn cogoya si la ka bɛn ni o kalo 4 kɔni ye o hukumu kɔnɔ min ye parena ye olu ye hakili jagabɔw kɛ ko n'a ma ɲa sa jamana bɛ nin lahala in de kɔnɔna na a ka kan jamana ɲɛmaa bɛ min bolo bi a ka se ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen lamɛn u ka sigi ka kuma min ye hakili jagabɔw ye o ka kɛ kalataw kan ka kɛ kɛcogo minnu na don n'a nataw la waati minnu kan ka fɔ jamana kɔnɔdenw ye ani diɲɛmaw ye olu pereperelatigɛw ka kɛ wa olu yɛrɛ fɛnɛ fɛ min ye marabolo ɲɛmaa kura ye o ka se ka sigi sabu olu dalen b'a la ka fɔ ɲɛmaa bɛ min bolo bi a dɔ la ka se ka maaw fara ɲɔgɔn kan maaw ka kunkilennaw u ka se ka kɛ kelen ye a bɛ gɛlɛya ale ka baara yɛrɛ hukumu kɔnɔ o kɔfɛ min ye jɛkuluba min bɛ yen bi n'u b'a wele k'a fɔ conseil national de la transition ni o ye CNT u ka se ka fɛrɛ maaw caman ka se ka don a kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ gouvernement yɛrɛ kɔnɔna na bi maaw ka se ka sɔrɔ a kɔnɔ politiki maaw ani jamana kɔnɔdenw caman k'i yɛrɛ ye a kɔnɔna na u bɛ fɛn min wele k'a fɔ gouvernement inclusif kunnafoni sɛbɛn Musa Sayon Kamara ale ka kɔrɔfɔw don a ye a yira k'a fɔ min ye nin kɔrɔfɔ ninnu ye wa cɛbilen Daramɛ ale de ye nin tɔnkulu in ale a ɲɛmaa ye hakili jagabɔ kɔni kelen don sɛbɛnfura 3 ɲɔgɔn bɔɲɔnko u bɛ fɛn min wele k'a fɔ page 3 page o nana wolo hakili jagabɔw de kan hakili jagabɔ min ni jamana yɛrɛ ka kunkulennaw a taako ɲumanw bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na kɔrɔfɔw bolila o kan kunnafoni sɛbɛn a ye a yira k'a fɔ parena maaw olu kɔni bɛ wulikajɔ la bi ka a yira k'a fɔ hali n'a sɔrɔla k'a fɔ jamana faamaw u tun kan ka baara minnu kɛ a waati la ne o de ye k'a fɔ kalataw ka se ka pereperelatigɛw di a sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ kalataw labɛn bɛɛ lajɛlen ka sabati ni ne tun kan ka kɛ fangatɛmɛ fanga a ɲɛmaaw ka baara ye sabu waati min tun fɔra ka di u ma n'o ye kalo 18 bɔɲɔnko ye o tun kan ka labato nka min ye parena maaw ye olu ye a yira k'a fɔ o kɔni kɛra fɛn ye bi kalo 4 ani kalataw ni ɲɔgɔn cɛ a ka gɛlɛn a baaraw ka se ka nun don olu kɔni bɛ min fɔ waati sera sa jamana ɲɛmaa bɛ minnu bolo bi u ka se ka jamana kɔnɔdenw fara ɲɔgɔn kan politiki maaw jamana kɔnɔden gansanw bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ye a kɔnɔna na cogoya jumɛn na an bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ an ka se ka bɔ a kɔnɔ kalataw ka kɛ an ka segin jamana yɛrɛ taabolo n'o ye démocratie ye an ka segin o ma o de ye olu ka hakilina ye n'o tɛ n'i ye jateminɛ kɛ bi u yɛrɛ ka fɔliw la min ye jamana yɛrɛ taabolow ye bi a kɛn bɛ bi i n'a fɔ kow kɔni labilalen don maaw bɛ taga segin na wa min ye lakanabaliya ye o tɔw bɛ ka yakubaya de ka taa a fɛ maafa jugu olu bɛ ka yakubaya sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la min ye ni jɛkuluba in ye ni o ye parena ye u ye a yira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ
fanga yɛrɛ ka cɛsigi minnu bɛ yen bi jamana yɛrɛ a kɔnɔnaw na ni o ye Kidali ye Menaka Gao Tawudeni k'a daminɛ juin tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ min ye fanga ka cɛsigi minnu bɛ yen ni o ye administration maaw ye maa 100 ani maa 31 olu de tun bɛ yen nka an bɛ waati min na i ko sisan maa 18 bɔɲɔgɔnko olu dɔrɔn de sɔrɔlen bɛ yen nɔ ka da lakanabaliya kan maa caman y'i sigiyɔrɔ bila ka na dugubaw yɛrɛ kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn hali bi ale ka lakali la a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye sous-préfet ye o 93 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko de tun bɛ u ka baaraw la nka an bɛ waati min na i ko sisan sous-préfet 18 bɔɲɔgɔnko de bɛ yen minnu b'u sigiyɔrɔ la o bɛ a yira k'a fɔ nin ye gɛlɛyaba ye bi wa hali n'i ye jateminɛ kɛ min ye jamana yɛrɛ a camancɛ yanfanw ye bi mɛrilaka minnu bɛ yen o tun bɛ t'i jɔ fo mɛrilaka maa 100 ani maa 8 bɔɲɔgɔnko mɛ an bɛ waati min na i ko sisan maa 50 ani maa 1 bɔɲɔgɔnko de bɛ yen minnu b'u sigiyɔrɔw la lakanabaliya ɲɛsiran fɛ caman bolilen bɛ bi ka t'i yɛrɛ daga yɔrɔ wɛrɛw kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn ka lakalila hali bi a ye a yira k'a fɔ min ye nin jɛkulu in ye u ye sɛbɛnfuraw de sɛbɛn ka a labɛn ka se k'a di jamana ɲɛmaaw ma gɛlɛya minnu bɛ bi ka a ɲɛfɔ ani olu yɛrɛ fɛ hakilijagabɔ kan ka minnu kan cogoya jumɛn na bɛn ni kɛlɛyaw bɛ se ka sabati Mali kɔnɔna na u y'o pereperelatigɛw di bakirana a ka lakaliliw la a ye a yira k'a fɔ min ye lakaliso 15 bɔɲɔgɔnko olu kɔni datugulen bɛ bi lakanabaliya o ye a sababu ye wa n'i ye jateminɛ kɛ kalankɔrɔ minnu taara a yɛrɛ la k'a fɔ lakɔliso dɔw bɛ yen k'a daminɛ min ye Nara marabolo ninnu kɔnɔna ye fo ka taa bila min ye murujanyanfan ninnu ye lakɔliso 90 bɔɲɔgɔnko olu datugulen bɛ bi kalanw tɛ ka se ka kɛ olu la lakanabaliya o ye a sababu ye kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ sa parena ale ka sɛbɛnfura ye a ko diɲɛ seleke naani o tɔnbaw minnu bɛ wulikajɔ kɛ n'u b'a wele k'a fɔ HCR olu b'aw ka kɔrɔfɔliw la u ye a yira k'a fɔ min ye lakanabaliya ye a bɛ ka yakubaya an fɛ yen Mali yɛrɛ kɔnɔna na bi kosɛbɛ ka kɛɲɛ sa maa minnu bɛ yen ni olu tun sigilen bɛ u sigiyɔrɔw la ka kɛɲɛ ni san 2000 ani san 15 ye maa 19 bɔɲɔgɔnko olu kɔni y'u sigiyɔrɔw bila ka taa kɛ jamana wɛrɛden olu sigibaw ye nka an bɛ waati min na i ko sisan san 2000 ani san 21 maa 400 bɔɲɔgɔnko olu kɔni tunnen bɛ bi ka bɔ u sigiyɔrɔw la lakanabaliya o ye a sababu ye min ye parena ye hali bi a ye a yira k'a fɔ olu kɔni tɛ dɔwɛrɛ ɲini olu ka laɲini ye min ye bi k'a ɲini jamana faamaw fɛ bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan jamana kɔnɔdenw u mana kɛ jɛkulu fɛn fɛn na ka se ka hakilijagabɔw kɛ min b'a to lakana bɛ se ka sabati cogoya min na min b'a to kalataw olu baaraw bɛ se ka nun don cogoya min na ale kɔni fɛ o ka kan maa ye maa min ni a bɛ se ka kɛ marabolo yɛrɛ o ɲɛmaa kura ye jamana kɔnɔdenw ka danaya bɛ se ka da maa min kan min bɛ se ka jamana kɔnɔdenw fara ɲɔgɔn kan olu ka se k'u ka baaraw kɛ bonya ani karama kɔnɔna na min ye parana ye hali bi a ka dantigɛliw senfɛ a ye a yira k'a fɔ olu haminen don u dusukun kaminen don bi ka da Mali bɛ lahala min na bi Mali kɛn bɛ bi den kɛrɛfɛ ye duniya yɛrɛ kɔnɔna na n'i ye Mali yɛrɛ diplomasi a nasira ye Mali ni jamana wɛrɛ cɛ o koɲa ɲɛnabɔw olu kɛn bɛ gɛlɛyaba ye bi sabu a b'i komi Mali kɔni kelen don a dama jamana dugukolo sanfɛ wa n'i ye hali an ka sɔrɔw nasira ye olu fana kelen bɛ gɛlɛyaba ye bi parana hali bi ale ka dantigɛli la a ko a b'a ɲini Asimi Goyita fɛ ale de ye jamana ɲɛmaa ye a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye asisi ko min ni a kɔrɔfɔw bɛ sen na ko a baaraw n'u bɛna don Novamburu kalo ka taa bila Desanburu kalo la olu bɛ a ɲini a fɛ a ka nin asisi in bɔ a dɔgɔkɔrɔ sabu fɛn do fɛn min ni nafa yɛrɛ tɛ a la olu yɛrɛ fɛ wa musaka minnu bɛ na don a la o musaka bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛw ye min ye an ka jamana wɛrɛdenw ni olu bɛ bi k'u ka fasow bila k'u sigiyɔrɔw bila ka taa diɲɛ jamana wɛrɛw la ka olu wele ka na ni olu ye ka se ka dɛmɛ don olu ma nin bɛɛ bɛ se ka kɛ a wari la nka n'i ye jateminɛ kɛ ni dalen bɛ a baara ninnu kan min ko k'a kɛ olu kɔni fɛ nafa foyi kɔni tɛ a la parana hali bi a ye a yira k'a fɔ ni a ma yan k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la jamana faamaw bɛ fɛ bɛn ani kelenya de ka se ka sabati jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ la olu kɔni bɛ perepelatigɛ min di o de ye k'a fɔ min ye gouvernement ye a ka se ka ci ka se ka maaw caman kɔni don min ye politikimaw ye min ye jamana kɔnɔden gansanw ye olu k'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ wa ka a ɲɛmaaya di jamana kɔnɔden dɔ ma
danaya be min kan min be se ka jamana kɔnɔ den dɔw fara ɲɔgɔn kan o be a yira k'a fɔ M5 maaw olu ka maa min be bi ɲɛmaya la ne ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ye ale ka démissionner ka baara bila parana harbi a ka sɛbɛnfuraw kɔnɔna na a ye a yira k'a fɔ olu komi haminen don u dusukun kaminen don ka a ye k'a fɔ waleya min kɛra Mali faamaw ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ la CEDEAO ka lasigiden min tun bɛ yan ni ale kɔni gɛnna ka bɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ octobre kalo tile 25 tɛmɛnen na nin kɛra fɛn ye fɛn min ni olu kɔni y'u ka dusumakasaw kɔni yira a la sabu n'i ye jateminɛ kɛ waati min na gɛlɛyaw ni ɲɔgɔn samasamaw kɔni bɛ Mali ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ la o waati kelen na ni nin baaraw kɛra a laban bɛna kɛ ɲɔgɔn samasama ye Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ wa olu bɛ a yira k'a fɔ min ye novembre kalo o tile 7 natɔ la CEDEAO jamana ɲɛmaaw olu kan ka lasigi kɛ lasigi min bɛ boli Mali ka lahala ani Guinée Conakry olu ka lahalaw kan ka se ka baaraw nun don u kɔni sigilen bɛ k'a fɔ olu bɛ jigiya ta min ye gɛlɛyaw ye o kana ta ka ɲɛsin Mali ma cogoya si la nka u kɔni bɛ perepelatigɛ min di o de ye k'a fɔ Mali faamaw ye u bɛ fɛn min wele k'a fɔ bras de fer o ma ɲi cogoya si la Mali faamaw ani diɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ la kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. Kunamana arajo nyetaga la naumana kunamana jama be sigile no naumana kunamana lameba jama sigime naumana kufaukana mali kono ni mali ko ka faukana kunamana nga arajo te kuma bi naumana an lamɛnbaaw o l'indépendant kelen a ye a yira k'a fɔ min ye dɔgɔtɔrɔ Zumana Sako ye jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Sénas faso yɛrɛ o ɲɛmaa don wa ale yɛrɛ kɛra minisiri ɲɛmaa kɔrɔ ye anw fɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na ale fana ye i fɛla di ka a yira k'a fɔ min ye fanga bɛ minnu bolo bi u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka bɛn ani kɛlɛ bɛ se ka sabati Mali kɔnɔna na cogoya min na ni o ye lakanako ye u ka baara bɛnnen bɛ o de ma wa waati min dilen don u ma n'o ye kalo 18 bɔɲɔgɔnko ye u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se k'o baaraw kɔni sabati nka ni kunnafoni sɛbɛn kelen kɔnɔ a bɛ komi kumaw kɔni a bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ sabu Zumana Sako jɔlen bɛ o foto bɛ sɛbɛnfura sanfɛ min ye dɔgɔtɔrɔ Ahmed So ye ale fana foto bɛ sɛbɛnfura sanfɛ u kɔni bɛ ka ɲɔgɔn nagɛ sa a bɛ komi min ye dɔgɔtɔrɔ Ahmed So ale ka hakilina kɔni ye min ye o de ye k'a fɔ Mali faamaw hali n'a ma ɲa k'a fɔ u bɛna sigikafɔw kɛ u kana sigikafɔ kɔni bila k'a fɔ fo sigikafɔ jaabi mana bɛn min ma k'u b'o o kɛ bataki ye ka t'o di CEDEAO maaw kɔni ma olu kɔni fɛ ni a ma ɲa k'a fɔ dɔ bɛ se ka fara transition kundama kɔni kan o de ye nin waati yɛrɛ nɔgɔnin na ka se ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ ka maa bila ka taa CEDEAO maa ɲɛmaaw fɛ yen u ka laɲini kɛ min ye kalo damadani ɲɔgɔn ye wala dɔgɔkun damadani k'o fara transition kundama kan yani sigikafɔ min fɔra o baaraw ka se ka nun don nin ye ale yɛrɛ kɔni ka hakilinaw ye kunnafoni sɛbɛn l'indépendant hali bi a ka lakali la a ye a yira k'a fɔ min ye gɛlɛyaw ye bi olu kɔni sigilen bɛ Mali ani jamana a dafɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la o de sababu kɔnɔna na sa min ye sigi kɛrɛnkɛrɛnlen ye o bɛna labɛn novembre kalo nata la tile 7 san 2021 ka kɛɲɛ Mali ka gɛlɛya minnu bɛ Mali kɔnɔ bi ani Laginɛ olu fana cɛla u bɛ cogoya minnu na bi hukumu kɔnɔ sa min ye Zumana Sako ye ale ye bɛrɛbɛrɛtɔn ɲɛmaa ye ale y'i ka hakilinaw fɔ o de ye k'a fɔ min ye fanga bɛ minnu bolo bi olu kan ka baaraw de kɛ baara minnu ni o bɛ wolo lakanaw kɔni na olu nakun ye min ye o de ye k'a fɔ kɛlɛkɛcɛw de don olu ka baara de ye ka taa maaw n'u bololafɛnw ko olu lakana ka se ka bɛn ni kɛlɛya sabati an bɛ se ka kalafa baaraw kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔna na cogoya min na nka n'u mo o kɔni kɛ wa fo ka to nin munumunu na ale kɔni fɛ nin tɛ ko ye cogoya si la kunnafoni sɛbɛn hali bi a fasiriba n'o ye Dawuda Sangare ye ale ye a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni kunnafoni dɔ ye forobalen u bɛ fɛn min wele faransikan na ko communiqué du bureau politique national de la Sénas faso yɛrɛ olu ye kunnafoni dɔw forobaya ka u ka hakilinaw kɔni fɔ jamana a mara taabolo bɛ cogoya min na u ka kuma daminɛ na Zumana Sako a ye a yira k'a fɔ olu kɔni dusukun kamikaminen don k'a ye bi Mali yɛrɛ kɔnɔna na kɛlɛba minnu kɛra 1990 waatiw la min ye k'a fɔ maaw ka se k'i hakilina fɔ jamana taabolo kan
o be fɛn wele faransikan na ko liberté d'opinion, liberté d'expression. Ni ye fɛn ye fɛn min ni jamana yɛrɛ sariya sunba san 1992 ani fila o ye pereperelatigɛw di maaw ka se ka bɔ k'u fɛlaw fɔ jamana yɛrɛ taabolo kan, jamana fanga taabolo kan. O ye bɛɛ ka hakɛ ye ni a yera k'a fɔ maaw bɛ ka kuma nin ya o la bi ko maaw tɛ se k'o fɔ ale kɔni fɛ o tɛ se ka faamu cogoya si la. Nka a bɛ min kɔni fɔ bi waati de sera sa kɔrɔfɔw a tiɲɛ ka fɔ sabu minnu nana fanga na ka kɛɲɛ ni utukalo tile 18 san 2000 ni san 20 ni fangafiri nasira ye. O kɔfɛ fangafiri wɛrɛ nana kɛ ni o nana wolo bandaw ale ka fangafirili la ka bɛn ni mɛkalo tile 24 san 2000 ani san 21 olu de nanen bɛ bi fanga yɛrɛ kunna u kan ka baara min kɛ bi ni o ye ka lakanabaliya ka se ka olu kɛlɛ ka maaw kɔni u sigiyɔrɔw la u bɛ se ka lakɔlɔsi cogoya min na u ka hakɛw la Mali kɔnɔna na ani Mali dancɛw la ale kɔni fɛ o de y'u ka baara ye. Ni dɔwɛrɛ bɛ fara a kan o de ye k'a fɔ min ye maaw yɛrɛ dadumunafɛnw sɔrɔ siraw ye ka se ka nɔgɔyaw kɔni don o la. N'i ma ya k'a fɔ i bɛ baara fɛn fɛn kɛ bi ni waati ninnu na nin de kan ka kɛ ninnu ka baara ye. Nka ni a yira la k'a fɔ bi ni maa kofɔlen ninnu u bɛ munumunu de la ni kalatako kumaw ye a kɔrɔfɔw bɛ k'a fɔ nka hakilina foyi tɛ bi min bɛ a yira k'a fɔ ko kalataw olu baaraw bɛ se ka sigi sen kan. Nin ye gɛlɛyaba ye bi ka kɛɲɛ hali bi Zumana Sako ale ka kɔrɔfɔw ye hali n'a sɔrɔla k'a fɔ maaw bɛ yen bi olu kɔni ka kɛlɛ bɛnnen bɛ ka se ka maaw kɛlɛ maa minnu ni o ye démocratie na jamana yɛrɛ kɔnɔna na hali n'a sɔrɔla k'a fɔ a kumaw cayalen bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ min ye kunnafoni siraw ye a kumaw cayalen bɛ nka olu kɔni fɛ o tɛ kuma ye bi kuma min ni o ye jamana kɔnɔdenw mago bɛ minnu na. Jamana kɔnɔdenw mago bɛ minnu na bi o de ye k'a fɔ Mali yɛrɛ ka kelenya Mali yɛrɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen olu ka se ka latanga lakana yɛrɛ kɔnɔna na. O de kan ka kɛ ni maa kofɔlen ninnu olu ka baara ye. Nka n'u m'u janto o la o ye gɛlɛyaba ye bi. Kunnafoni sɛbɛn l'indépendant hali bi a ye a yira k'a fɔ min ye ni bɛrɛbɛrɛtɔ in ye a ko Mali man ka kɛ jamana ye bi jamana min na a bɛ den kɛrɛfɛ la sabu Mali ye jamana ye an dafɛdugu minnu bɛ yen ale kɛra sababu ye tuma dɔ la ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan u ka kulubaw sigi kuluba minnu bɛ se ka farafinna yɛrɛ ka kelenyaw kofɔ. Nka ni a yira la k'a fɔ Mali baara dɔw bɛ ka kɛ Mali faamaw fɛ bi min tuma dɔ la a bɛ se ka Mali yɛrɛ kɛ den kɛrɛfɛ ye o ye gɛlɛyaba ye. Nin nɛnɛpana kelen kɔnɔ a yira la k'a fɔ min ye dɔgɔtɔrɔ Ahmed So ye ale yɛrɛ bɛ bɛrɛbɛrɛtɔ min ni o ye URD ye o danga 28 na don ale kɔni ye pereperelatigɛw dɔw di ka a yira k'a fɔ min ye nin gɛlɛya ninnu ye ale fɛ tiɲɛ don gɛlɛyaw caman bɛ yen wa a siga yɛrɛ tɛ ale la k'a fɔ jamana ɲɛmaa bɛ min bolo bi n'o ye colonel Assimi Goïta ani minisiri ɲɛmaa n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sokɛli Kokala Mayiga ye k'a fɔ jamana yɛrɛ hami t'u la bi wa u ye kumakan minnu fɔ ni ko o labato kalo 18 bɔɲɔgɔnko kalataw baara bɛɛ lajɛlen ka kɛ ka bɛn o ma ale fɛ tiɲɛ na o hami b'u la wa u bɛ ka a baaraw fana sigi sen kan mais min ka teli ni o bɛɛ ye ale kɔni fɛ sigikako kuma minnu bɛ sen na bi ni o de ye k'a fɔ malidenw ka bɔ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na u ka se ka hakilinaw bɔ ka bin Mali ka kuntilennaw bɛ taa tasira minnu fɛ ale ka hakilina na yani o baaraw kɔni bɛ se ka sigi sen kan fɛn bɛɛ lajɛlen ka kɛ ka se ka maaw kɔni wuli bi Mali faamaw la u ka taga se kumaɲɔgɔnyaw kɛ ka ɲɛsin CEDEAO faamaw ma ani an dɛmɛbagajɛkulu minnu bɛ duniya kɔnɔ bi nin de kan ka kɛ fanga yɛrɛ ka taabolo ye. Nka ni u kɔni y'u sigi k'a fɔ min ye sigikafɔ ye ko olu jaabi mana bɛn min ma ko pereperelatigɛw Mali yɛrɛ ka taga ɲɛ ani Mali ka kuntilennaw o bɛ fɔ diɲɛmaaw ɲɛna ale kɔni fɛ o man ka kɛ ko in kɔni taabolo ye. Kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka fɔ u ka na ko n'aw ma na n ka arajo tɛ kuma bi n'aw ma na lamɛnbaaw o l'indépendant kelen a ye a yira k'a fɔ min ye Japon lasigiden min bɛ yan nɔ olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin an faso Mali ma min ye miliyari 1 bɔɲɔgɔnko ka a don da dunumɛnɛfɛnw na wa miliyari 1 nin fɛnɛ a tɛ sara a yɛrɛ fana ka kɛ ni jɛkulu min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ ko PAM olu ka sira yɛrɛ fɛ a yirala k'a fɔ Japon lasigiden min bɛ an faso Mali yɛrɛ kɔnɔ n'o ye Daisuke Kuroki ale ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin an ka jamana yɛrɛ ma jɛkuluba min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ programme alimentaire mondial PAM
an faso Mali yɛrɛ kɔnɔna na u tɛmɛna olu ka sira fɛ ani muso min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ madame Sali Deidok ka kɛɲɛ ni kunun ko ye u ye bolonɔbilaw kɔni kɛ sɛbɛnfuraw la ka ɲɛsin an faso Mali yɛrɛ ma a sɛbɛnfura in yɛrɛ a yɛrɛ la k'a fɔ nin bɛna wolo fɛn na fɛn min ye miliyari 1 bɔɲɔnko yɛrɛ o da dumuni na fɛnw o bɛna ɲɛsin an faso Mali yɛrɛ ma gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu kɔnɔna na Mali jamana yɛrɛ kɔnɔ a bɛna ta ka ɲɛsin o ma kɛnɛ in yɛrɛ kan min ye an ka jamana minisiriso min bɛ yen ni o sigilen bɛ ka ɲɛsin Mali ani jamana wɛrɛ cɛ o koɲa ɲɛnabɔw ma o ka kolatigɛba min bɛ yen ni o ye Abdulayi Tunkara ye ale tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ a kɔni kɛra fɛn ye fɛn min ni nisɔndiyaw kɔni fanga bonyana kosɛbɛ a yirala k'a fɔ min ye Japon o yɛrɛ nafolo o miliyɔn 200 bɔɲɔnko o bɛɛ bɛ Mali miliyari 1 bɔɲɔnko de ma u y'o de don da dumuni na fɛnw na min ye den dumuniw ye olu caman sɔrɔla a kɔnɔ a yirala k'a fɔ nin dumunifɛn ninnu den tanniw olu bɛ se ka dumuniw sɔrɔ a la a bɛ taa jɔ fo den tanni maa 94 bɔɲɔnko olu bɛ se ka dumuniw kɔni sɔrɔ a la wa o kɔnɔna na sa min ye duguw ye Kidal fo ka taa bila Gao Menaka Tombouctou nin bɛɛ yɔrɔ min ni a dumuni ninnu bɛna taa ka ɲɛsin olu ma sabu gɛlɛyaw caman bɛ yen wa a yirala k'a fɔ fana min ye malo o tɔni 740 bɔɲɔnko olu bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na o kɔfɛ sukaro fo ka taa bila nɔnɔmugu olu fana bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na Japon kɔni ye nin kɛ bi u ni Mali yɛrɛ cɛla a baaraɲɔgɔnya minnu bɛ yen k'a ta ka di Mali ma ka da Mali bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ bi min ye lakanabaliya ye ani dumuniw sɔrɔliko gɛlɛyaw nin kɛra sababu min ni a kɛra nisɔndiyaba ye an ka jamana yɛrɛ a faamaw kɔni bolo kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. Jama bɛ se wara. Ne mana a tɛ ɲɛnabɔ, ne mana a tɛ ɲɛnabɔ. Aw nana arajo ɲɛtaga nana aw nalen jama bɛ se wara. N'aw mana ne mana a tɛ ɲɛnabɔ. Lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛn Nouvel Horizon a ye a yira k'a fɔ min ye sigi kɛrɛnkɛrɛnlen o bɛna kɛ an ka kiiritigɛlamɔgɔw kɔni fɛ ka kɛɲɛ ni nin kalo in tile 15 u bɛ fɛn min wele faransikan na ko lutte contre la corruption et la délinquance financière nin ye kɛlɛw ye kɛlɛ min kabiri fangatɛmɛ fanga a ɲɛma minnu sigira olu ka dakurunya fɔlɔw olu kɔni bɛnna k'a fɔ yurukuyuruku ani ŋanamu yuruya olu minnu bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na bi olu ka wulikajɔ a bɛna ta ka ɲɛsin a maaw kɔni ma kunnafoni sɛbɛn Nouvel Horizon a ye a yira k'a fɔ nin ye a siɲɛ gale ye anw fɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na k'a fɔ sigi kɛrɛnkɛrɛnlen ka se ka sigi kiiritigɛlamɔgɔw kɔni fɛ maa minnu ka baara bɛnna jamana yɛrɛ foroba nafolo yɛrɛ dunni ma nin ye kuma min tuma dɔ la jamana kɔnɔdenw yɛrɛ u tɛ a faamu cogoya si la nka nin kuma ninnu perepelatigiw kɔni dira ka a yira k'a fɔ min ye novembre kalo tile 15 nata la a baaraw kɔni n'u bɛna a sigi kunnafoni sɛbɛn Nouvel Horizon a ye a yira k'a fɔ nin waati ninnu na siga kɔni kelen don jamana a ɲɛmakɔrɔw caman kɔni na a caman minɛnen bɛ bi k'a bila bɔlɔ kɛrɛfɛw kɔni na ka so bon yɛrɛ kɔnɔna na ko siga kɔni kɛra u la jamana foroba nafolo minnu bɛ yen ko u bolo sera o ma o hukumu kɔnɔ jamana faamaw u kɛn bɛ bi ka baaraw kɔni sigi sen kan nin kalo in tile 15 Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na min ye sigi kɛrɛnkɛrɛnlen ye kiiritigɛlamɔgɔw fɛ u bɛ fɛn min wele faransikan na ko assise spécial o bɛna sigi ka nun don maa minnu bɛ yen ko olu kɔni sɔrɔla k'a f'u ye jamana nafolo don u ka se ka juger sa kunnafoni sɛbɛn hali bi ale ka lakali la a ye a yira k'a fɔ nin kɔrɔfɔ ninnu olu ye a sɔrɔ siraw kɔni fɛ u bɛ se k'a fɔ sira ninnu kɔni jɛlen don passe a bɛ san caman kɔni bɔ min ye nin kɔrɔfɔ ninnu ye jamana marabaa tɛmɛnenw na olu bɛ a fɔ ka a bɔgɔladɔ jamana kɔnɔdenw ye u bɛna yuruguyurugu kɛlɛ yuruyaw ŋanamu ka se ka kɛlɛw kɔni ta ka ɲɛsin a ma san kɛrɛnkɛrɛnnenw dɔw yɛrɛ kɛra waati tɛmɛnenw na min tɔgɔ da la k'a fɔ ko lutte contre la corruption mais nin bɛɛ kɔfɛ sa gɛlɛyaw caman nana sɔrɔ a la kunnafoni sɛbɛn Nouvel Horizon a ye a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la fanga bɛ minnu bolo bi olu kɔni y'a ta k'a da u kɔgɔ disi kan ka a yira k'a fɔ sigi kɛrɛnkɛrɛnlen a bɛ kɛ hali min ye jamana nafolo ta ni i ma a bila a nɔ la i bɛna kiiri i ni ɲangini min ka kan ka se ka o ɲangini kɔni da i kan kunnafoni sɛbɛn hali bi ale ka lakali la a yirala k'a fɔ nin waati laban ninnu na min ye nafolo yuruguyurugu kumaw ye olu caman tun fɔlen don k'a fɔ maaw kɔni kɛlen don ka don maaw tɔgɔw kɔni dolen tun bɛ a la k'a fɔ u ye jamana nafolow kɔni ta ka daraki a kan ka don donda minnu fɛ a ma don o donda fɛ o de kumu kɔnɔ bi fiɲɛ min kɔni wulilen bɛ jamana faamaw kɔni fɛ
siga kelen do mawo mana caman koni minɛnen do wa a laɲini ye fana maa o maa bɛɛ k'i bɛ foroba baara yɛrɛ la ka se ka maaw bagabaga n'i y'a ta cogoya min na i b'a bila o cogoya kɔni na kunnafoni sɛbɛn hali bi ale ka lakili la a ko pereperelatigɛw kɔni dɔlen do ka a yira k'a fɔ ni sigi in bɛna boli kɛrɛnkɛrɛnnenya la foroba nafolo dunbaw de kan a kiriw nun bɛ don nin kalo in tile 15 bɔɲɔnko maa minnu bɛ yen ni olu kɔni nɔ minɛnen do u bɛ taa ka t'u yɛrɛ dantigɛ a ko kɛra cogoya minnu na a ko donna donda minnu fɛ a bɛɛ lajɛlen pereperelatigɛw bɛna di jamana kɔnɔdenw ma ni minnu kan ka ɲangi olu bɛ ɲangi ni minnu yɛrɛ nɔ to ko la olu bɛ bila kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko nouvelle horizon. Aw nana arajo ɲɛtaga nana aw nalen jama bɛɛ sɛwara. N'aw ma na ne mana a tɛ ɲɛnabɔ. Ko aw nana ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛɛ sɛwara. Ne mana a tɛ ɲɛnabɔ. N'aw mana arajo ɲɛtaga yo n'aw mana. Ne mana a tɛ ɲɛnabɔ. Ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana. Ne mana a tɛ ɲɛnabɔ. Ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana. Kuna mana tiɲɛ di kunun dɔ don n'aw mana kuna mana arajo ɲɛtaga la n'aw mana kuna mana jama bɛɛ sigilen don n'aw mana. an lamɛnbaaw l'indépendant hali bi a ka kununko boli la a ye a yira k'a fɔ min ye jamana yɛrɛ sigibolo dɔw bɛ bi gɛlɛyaw kɔni caman bɛ jamana kɔnɔden gansanw olu bɛ minɛ ka u bɔnɛ u ni na lakanabaliya olu ye a sababu ye ka kɛɲɛ ni segu yɛrɛ maraw kɔnɔna ye maa caman kɔni bɛ bi olu kɛn bɛ k'u sigiyɔrɔw bila kunnafoni sɛbɛn l'indépendant ka kɛɲɛ ni diɲɛ seleke naani kɔnɔna na jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ wuli ka jɔ kɛ maaw ka hakɛw yɛrɛ ɲini na n'o ye human rights maaw ye olu kɔni ye pereperelatigɛw kɔni di ka a yira k'a fɔ min ye jamana kɔnɔden gansanw ye olu de kɔni bɛ bi gɛlɛyaw kɔnɔna na basigibaliya lakanabaliya olu nasiraw la n'i ye segu mara yɛrɛ kɔnɔna na a gɛlɛyaw fanga ka bon kosɛbɛ masire job ale ka fasiri la a ye a yira k'a fɔ ni ye ni jɛkulu ye n'o ye human rights maaw olu ka kɔrɔfɔw u ye pereperelatigɛ dɔw bɔ k'a bin ka a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la an ka jamana kɔnɔna yɛrɛ la bi jamana kɔnɔdenw gansanw kɔni bɛ yen bi minnu kɛn bɛ ka gɛlɛyaw yɛrɛ sɔrɔ u ma min u ma bɔ wa a gɛlɛya dɔw o bɛ sɔrɔ donsolaka minnu bɛ yen ani papalikɛla minnu olu ka kɛlɛw senfɛ jamana kɔnɔden gansanw bɛ taa bɔnɛ u ni na ka sɔrɔ u nɔ tɛ foyi la o kɔnɔna na sa min ye hali an ka finitigilakaw ye ni o ye faama maaw olu fana ka opération senfɛ a yirala k'a fɔ jamana kɔnɔden gansan dɔw fana bɛ bɔnɛ u ni na ka sɔrɔ u ma min u ma bɔ ka kɛɲɛ sa nin yɔrɔ kofɔlen olu ka pereperelatigɛ dɔw senfɛ u ye misaliya dɔw di ka a yira k'a fɔ maa 8 bɔɲɔgɔnko jamana kɔnɔden gansanw na olu kɔni nana bɔnɛ u ni na ka sɔrɔ u ma min u ma bɔ o maa 8 yɛrɛ la min ye funankɛnaka dɔ ye o ye cɛlaka ye ale yɛrɛ ani a mɔkɛ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ wala n'a bɛnakɛ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛnakɛ in si bɛ t'i jɔ fo san 80 bɔɲɔgɔnko olu yɛrɛ tun bɛ ka taa dugu la dugu min n'u bɛ wele k'a fɔ ndola ale bɛ segu yɛrɛ mara kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni octobre kalo o tile 25 san 2021 ka kɛɲɛ sa min ye dugu sibaw olu ka lakali ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu olu kɔni ye u su ta ka u su kɔni don ka a suturaliw baaraw kɔni kɛ nka o n'a ta bɛɛ sa u nana gɛlɛya minnu kɔni fɔ o de ye ka a yira k'a fɔ jamana kɔnɔden gansanw kɔni bɛ ka gɛlɛyaw sɔrɔ bi u ma min u ma bɔ dɔw yɛrɛ ta bɛ kɛ tɛmɛfɛn gansanw ye dɔw bɛ t'u ka forow la u to foro la waati min na fagali kɔni bɛna ta ka u sɛgɛrɛ diɲɛ bɛɛ sigilen ɲɛ bɛ a la bi olu kɔni fɛ nin ye gɛlɛya ye bi gɛlɛya min jamana faamaw kan ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka se ka fu siri nin na wa u yɛrɛ kɛn bɛ ka jalakili yɛrɛ ta bi ka ɲɛsin min ye marifatigi jɛkulu minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni olu kɛn bɛ bi ka alisilamɛya yɛrɛ kɛlɛ kɔni ta bi ka ɲɛsin an faso mali yɛrɛ ma groupe de soutien à l'islam et aux musulmans olu ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔden gansan olu fagali kɔni na segu mara a kɔnɔna na kosɛbɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin bɛ yɔrɔ min na bi olu kɔni hakiliw kɔni ani u dusukun u kamikaminen don ka ɲɛsin mali faamaw ma wa a dɔw yɛrɛ la foyi tɛ bɔ a la nka olu kɔni bɛ min fɔ u bɛ fɛn min wele faransikan na ko impunité o kan ka bɔ nin baara ninnu na pewu maa o maa sɔrɔ la min ye donsolaka ye min ye mali finitigilaka ye min ye marifatigi jɛkulu papalikɛlaw ye ko i ye maaw de bɔnɛ u ni na ka sɔrɔ u ma min u ma bɔ
u kan ka taa bila kiri tigilamɔgɔw olu kɔni ka bolo ka kunnafoni e y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. Ko n'aw mana arajo ɲɛtaga la n'aw mana ko n'aw mana jama bɛɛ sigilen don n'aw mana ko n'aw mana lamɛnbaa jama sigilen bɛ n'aw mana ko f'aw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka f'aw ka na ko n'aw mana n ka arajo tɛ kuma bi n'aw mana ne k'aw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n k'aw ka na. Alabaw ka kɛɲɛ bi gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ a kɔni kɛlen don ko ye bi ko min ni maa tɛ se ka i ka hakilina yɛrɛ fɔ a la tuguni sabu anw fana ye jagokɛladenw ye an bɛ jago ko kalama kosɛbɛ jamana kelen kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ tuma dɔ la essence ye 110 yɔrɔ dɔ la nka o dugu kelen kɔnɔ essence bɛ taa 140 na yɔrɔ dɔ la i b'i yɛrɛ ɲininka tiɲɛ don jamana faamaw u ye yamaruyaw di jago taabolo la maaw ka se k'u ka feerefɛnw kɛ i b'a sɔrɔ cogoya min na i b'a feere cogoya min ka di i ye olu kɔni perepelatigiw dilen don jamana yɛrɛ sariya taabolo la nka nin kɔni ye gɛlɛyaba ye bi yala waati ma se wa jamana faamaw ka nin ko in na ye diɲɛma jɔlen na nɛgɛ kɛrɛfɛ dɔ ko ma o dɔn ko k'u ye buru san 80 Bamakɔ kɔnɔna yan yarɔ o tɛ se ka lakali ka kɛɲɛ ni buru feerelaw olu ka gɛlɛya ye kumaw cayara jamana faamaw fana bɛ wulikajɔ la bi buru feerelaw u ye perepelatigɛ dɔw di ka a yira k'a fɔ min ye farini bɔrɔ ye bi o tɛ se ka san a tun bɛ sɔrɔ da min na a sɔngɔw yɛlɛla dédouanements olu yɛlɛna ka da gɛlɛya minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ buru feerelaw u ye perepelatigɛ dɔw di olu yɛrɛ ka baara taabolow kan an tɛ jɛ ka dɔɔni lamɛn o la an k'o lamɛn. A ye mɔgɔ caman wele ka fara yɛrɛ k'an ka sabali donc a y'a fɔ jama ye ko an ka sabali an ka mardi kɔnɔ komi ale dama de ka don a la fɔlɔ an ka mardi kɔnɔ ni ala sɔnna k'a b'a ko bɛɛ kungo n'a ɲɛ bɛɛ ɲɛnabɔ parce que ministre ye bolola ta k'a fɔ k'an ka mardi kɔnɔ n'an ko an ma ban mardi kɔnɔ ne ma dɛ mais an bɛ bulayiru bɛɛ de sɔgɔ yanni mardi cɛ donc buruti dun bamakɔ yanni mardi ale ko an kana o de kɛ an ka to an ka taa u yɛlɛ buru ka feere 50 la yanni mardi cɛ ni mardi sera ni min jaabi min dira an ma an na baara kɛ n'o ye bon jama kɔni kun murutila mais ala y'an dɛmɛ an se ka jama lakalime u sɔnna an bolo an k'u k'a lajɛ an k'a kɔnɔ don tɛ nkalon tigɛ an ka laɲini ye min ye n'u ko buru ka to 50 la u ka da anw ye o buru to 50 la o y'a sɔrɔ farini jiginna kɛ ni farini ma jigin buru bɛ se ka to 50 la cogo di o tɛ se ka ɲɛ o an bɛ ka farini san bi 4,200 4,100 bon an ko an tɛ se ka hali farini san 3,900 ka buru dilan 50 an tɛ se k'o kɛ o farini tora 3,600 de la an ye buru kɛ 60 ye mais a nana sisan 4,900 ka to 50 la o bɛ hakili minɛ cogo di assemblée min kɛ samedi k'a fɔ ko buru bɛ kɛ 60 ye ale y'o mɛn min kɛ ale fana ye déclaration dɔ de kɛ ka communiqué dɔ kɛ k'a bila studio kan k'a fɔ ko buru ye 50 ye k'a fɔ télé fana ko buru ye 50 ye ko yɛlɛmɛ cogo t'a la depuis juillet la an y'a lagi ka bɔ a la a ma sɔn ka kuma anw fɛ donc ale y'a ta fɔ anw fana y'an ta fɔ bon anw ta ye 60 ale ta ye 50 ye ko ale ko k'a tɛ se ka k'a ye ala y'a kɛ dugu kɛra lundi Bamakɔ k'a bɛɛ ye buru san 60 de la o de ma bɛn a ma a ko donc sisan ale y'a ka kuma fɔ anw ka kuma yɛlɛla ale ka kuma sanfɛ k'o tɛ se ka kɛ ko sariya de bɛ jamana kɔnɔ donc bulayer fɛn o fɛn ye buru feere 60 ko ka taa bɛɛ datugu awɔ ni mɔgɔ min fana tɛ se ka buru feere 50 la k'u yɛrɛ k'i ka yɔrɔ datugu ni dɛmɛ kɛra anw ye anw pɛrɛlen don ka sɔn a ma ni dɛmɛ kɛra an ye c'est à dire que dɛmɛ fila bɛɛ ye anw ka hɛrɛ ye u y'a to 60 la anw ka fɛn sɔrɔ la o y'anw ka hɛrɛ ye u y'a to 50 la ka farini prix jigin o y'anw ka hɛrɛ ye mais min kɔni bɛ jɛya bɛɛ ma anw tɛ se ka farini kɔni san 3,800 ka buru feere 50 an tɛ se k'o kɛ an tɛ se dɛ o kɔni o ka bɔgɛya bɛɛ ma. Alabaw ni tun ye buru feerelaw olu ka jɛkulu ɲɛma dɔw ye nka o kɔfɛ sa min ye cakɛbɔnaso min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ DGCC o ɲɛmaba Bukadari Dumbuya ale fana ye perepelatigɛw di an ka ɲininkaliw senfɛ min sɔrɔla a da kɔnɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. Ne tɔgɔ Bukadari Dumbuya, directeur général du commerce, de la consommation et de la concurrence. I ka ɲininkali a nafa ka bon kosɛbɛ. Anw hakilinata gɛlɛya mun bɛ buruko la sisan o de ye min ye minnu f'i ɲɛna. A k'a dɔn k'a fɔ min ye buru sɔngɔ ko maye ministre du commerce de l'industrie ale ye jɛrɛjɛkulu dɔ de sigi a bɛ fɔ min ma ko cadre de concertation o cadre de concertation de la filière pain o de bɛ cɛsiriw kɛ maa o kuma ni buru baaralaw ale ni farini baaralaw ale ni buru dunbagaw n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ o jɛrɛjɛkulu de bɛ wele pour que ka se ka o kuma fɔ ka sɔrɔ ka laɲinini kɛ ka ɲɛsin gouvernement ma n'o ye ministre du commerce ye o jɛrɛjɛkulu in kalo saba o o b'a ka yɔrɔ kɛ wa ni ko balalen nana ministre bɛ cadre mɔgɔw wele ka sigi a mana bɛn min kan o bɛ proposer
gouvernement o noni jamana sharia te ɲɔgɔn sɔsɔ donc baara bɛ kɛ ni o ye o hukumu de kɔnɔna na ni ye cadre in yɛrɛ ta k'a lajɛ minnu bɛ alikama bayɛlɛma k'a kɛ farini olu b'a la n'o ye usines ye boulangeries olu b'a la pâtisseries olu b'a la association de consommateurs olu b'a la service technique fɛn o fɛn ni o da bɛ buruko ale ni alikama ko ala bayɛlɛmali a n'a dédouanement a n'a fɛn bɛɛ lajɛlen douane bɛɛ lajɛlen ale ni sɛnɛkɛlaw ka ministère nin bɛɛ de mɔgɔ bɛ jɛrɛjɛkulu in kɔnɔna na donc mɔgɔ minnu faamuyalen don olu de bɛ ni jɛrɛjɛkulu in kɔnɔna na n'a bɛ f'o ma ko cadre o cadre in ni sɔngɔko kuma bɛ na olu de bɛ sɔngɔko kuma fɔ ni mɔgɔ kelen kelen y'a ye k'a fɔ ko sɔngɔ ka kan ka yɛlɛ wali sɔngɔ ka kan ka jigin ko association consommateur mɔgɔw olu bɛ se k'a ɲini k'a fɔ ko sɔngɔ ka jigin ka sababu kɛ nin ye ka sababu kɛ nin ye boulanger ale ni mɔgɔ wɛrɛw ni farini baaralaw olu fana bɛ se k'a ɲini k'a fɔ u fana ta dɔ ka fara olu kan u bɛ na n'a dalilu ye nka a baara tɛ kɛ kunfɛ sɛgɛsɛgɛliw de bɛ kɛ n'a bɛ fɔ min ma k'a fɔ ko structure des prix élément fɛn fɛn b'a kɔnɔ ni b'i ka dalu nana i bɛna n'a dalu ye k'a fɔ ko nin ne kama ne bɛ fɛ dɔ ka fara wali ne bɛ fɛ dɔ ka bɔ sɔngɔ sigilen na bɛn kɛra sɔngɔ minnu na donc o de hukumu kɔnɔna na buru sɔngɔ nana sigi ka sonsoro k'a bila 50 la n'o ye gros pain ye ale ni 25 n'o ye petit pain ye garamu 150 donc an ye baara k'o la fo bi o de la min nana ni gɛlɛya ye an balila k'a ye réseaux sociaux la k'a fɔ boulanger groupe dɔw bɛ yen nɔ ni olu bɛ fédération kɔnɔ u yɛrɛ bɛ membre u yɛrɛ ka président o ye cadre président ye bon olu balila an sufɛ ka assemblée kɛ donc dugu jɛlen u ye papier bila ko buru sɔngɔ taara 60 la an kɔni y'a yirula k'a fɔ u ye baara min kɛ cogo min na a tɛ bɛn an tɛ jɛn n'a ye gouvernement tɛ jɛn n'a ye parce que mɔgɔ kelen tɛ se ka wuli ka bɔ k'a fɔ ko jamana yɛrɛ ye décision min ta k'e bɛna ka na fɔ k'i b'o bɔ yen nɔ donc an ye communiqué ministre ye communiqué k'o la k'a yira k'a fɔ ko a tɛ bɛn n'a ye surtout ko ma tɛmɛ a tɛmɛ sira fɛ donc o de nana ni gɛlɛya ye parce que depuis kalo kelen wali semaine kelen o y'a ta ni ka segin daminɛ tuma min na an bɛɛ b'a kalama k'a fɔ sɔngɔw olu bɛ ka yɛlɛ diɲɛ sugu la n'o ye marché international ye surtout bile sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ cadre sigila an y'a kuma fɔ an y'a jatew minɛ an ko fɛɛrɛ ni dabali ale ni kunnafoniya o ka cari mɔgɔw bɛɛ ka se k'a faamu k'a fɔ nin waati in na gɛlɛya bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ la bileko la mais o n'a ta bɛɛ min ye usinitigiw ye olu ye a fɔ ale ni ka layiru d'a ma k'a fɔ ko stock min b'u bolo yen bi a stock bɛ se ka waatinin kɛ hali n'a sɔrɔ k'a fɔ ko bile yɛlɛnna donc olu tɛ tɛmɛ protocole ye sɔngɔ bila niveau min na k'a fɔ a man ka tɛmɛ o kan olu tɛ so ma jango k'a fɔ ko tɛmɛ o kan o de ye 400 ye mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ protocole ko ni boulanger n'u bɛ taa farini san alikama bayɛlɛma usines fɛ donc sɔngɔ man ka tɛmɛ 400 kan nka min ye farini jago commerçant wɛrɛw bɛ yen commerçant distributeurs bɛ yen olu bɛ farini san usines na ka kɔrɔ depuis protocole ma signé olu ka baara yɛrɛ de ye farini sanni ye k'a feere butigitigiw détaillants ale ni consommateur minnu bɛ bayɛlɛmali wɛrɛw kɛ farini na protocole to olu ni boulanger ni ɲɔgɔn cɛ mais gɛlɛya yɛrɛ min bɛ yen nɔ bi farini ko la réalité usine mɔgɔw ma dɔrɔn bɛ fara u ka farini kan ka ɲɛsin boulanger ma nka boulanger tɔw bɛ yen nɔ juru cayar'u la usine ka juru min cayar'u la u tɛ se ka taa sanni kɛ bilen boulanger fɛ donc olu bɛ na u ka farini san sugu la bon ni dun nana sugu kɔnɔna na sugu prix de bɛ yen dɛ o bɛ bato bon anw to o gérer protocole kɔnɔna na protocole ko de n'i taara ka t'i ka sanni kɛ usine na usine tɛ se k'a ban ka farini feere i ma wa a t'a feere fana 400 sanfɛla la donc an y'a f'u ɲɛna minnu ko k'u ka dɔ fara k'u ko farini yɛlɛnna n'a ye na ni dalu ye a ye na ni facture ye usine ye farini feere a ma a tɛmɛ 400 kan wa a facture filɛ nin n'o kɛra o y'o kɛ ka da kun min kan ka na n'o dalu ye contrôleur ɲɛ ma gɛlɛya bɛ nin yɔrɔ in de la nka an y'a yir'u la fana k'a fɔ cadre bɛ sigi u ka laɲini n'o de ye k'a fɔ ko buru ka taa 60 la buru tɛ se ka taa 60 la ten a bɛ jate minɛ de karamɔgɔkɛ
mɔkɛ ni e yɛrɛ k'a jate minɛ k'a lajɛ olu yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ ko 100 kilos ko farni yɛlɛna an k'a kɛ sa farni yɛrɛ yɛlɛna sa 400 ko farala bɔrɔ 2 sɔngɔ kan bon n'i y'a jate minɛ 400 min farala a kan n'i y'o o tila kilo 100 bɛ burukun hakɛ min di n'i y'o tila burukun hakɛ cɛ i bɛ dɔrɔmɛ de sɔrɔ 400 min farala farni kan ni i ko i b'o o fara buru sɔngɔ kan o kan ka kɛ dɔrɔmɛ di ça veut dire que prix mana yɛlɛ ni 400 dɔrɔmɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan olu dun ko ka dɔrɔmɛ 10 de fara kan mɔ an bɛ se ka o bɛ se ka jɛ n'o ye parce que u b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ faamuyalenw bɛ cadre kɔnɔna na hali n'i y'a dalu yɛrɛ di sa k'a fɔ ko farni yɛlɛna a bɛ lajɛ de farni yɛlɛna ni joli ye joli kan ka fara sɔngɔw kan mais olu ye min fɔ k'a fɔ ko ka fara sɔngɔ kan o bɛ bɛn i n'a fɔ ko farni yɛlɛna ni 400 n'i ye dɔrɔmɛ 10 ta k'a lajɛ farni mana yɛlɛn 400 o de bɛ bɛn dɔrɔmɛ 10 ma donc jɛ tɛ se ka kɛ n'o ye o de la an y'o de yira u la an k'u ma an kana gɛlɛya mun b'u kan mun b'a to u dɛsɛlen don ka farni sɔrɔ ka taa nɔgɔya la ka taa n'a ye ka baara kɛ donc olu bɛ lajɛ an bɛ sigi ka kuma bɛɛ mana kɛ min kan an bɛ sɔrɔ ka baara kɛ n'o ye nin de ye situation ye nin tun bɛ fɛ k'o fɔ ɲɛna ala ka jamana basigi ala ka jamana kolo suma en tout cas ministère du commerce kɔni n'o ministre ye Mahamudu Mohamed ye a kɔni ye assurance bɛɛ lajɛlen d'an ma k'a fɔ ko mɔgɔ n'i bɛna ni sababu ye ka na hakilisigi baliya ko o lana jago sira la ale tɛ jɛn n'a ye c'est pourquoi a y'a ye k'a fɔ mɔgɔ kɛra sababu ye ka nin kɛwale jugu kɛ surtout an bɛ waati min na jamana mago bɛ basigi la anw yɛrɛ ma se ka min faamuya n'a fɔra ko école t'a don bɛɛ b'a dɔn école t'a la récréation na mɔgɔ denmisɛnninw mago bɛ buru la n'u bɛ taa école la sɔgɔma buru de ka teli o bɛ d'u ma mɔgɔ bɛ to waati sugandi week-end na ka taa fɔ k'i bɛ buru sɔngɔ yɛlɛ n'a sɔrɔ k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ ko dalu b'i bolo an tɛ se k'o faamuya donc o de la an ma jɛn n'a ye mɔgɔ min y'a kɛ a y'a déclaration kɛ an y'a bila sariya ka bolo kan a tilara ka bɔ k'a fɔ ko buru seginna a nɔ la an y'a wajibiya k'a ka bɔ k'a fɔ ko buru seginna a nɔ la donc o de kɔfɛ u y'a ɲini k'a fɔ ko u bɛ buru dilanni jɔ buru dilanni bɛ jɔ kɛ mais an ka laɲini to o ye an ka laɲini ni adamadenw ka sariya bato u ka to hukumu kɔnɔ mana ɲɛmɔgɔw y'u bila hukumu kɔnɔna na sɔngɔ tɛ mɔgɔ ta ye k'a fɔ ko i bɛ wuli tilegan gɛrɛgɛrɛ fɛ k'a fɔ k'e bɛ sɔngɔ yɛlɛma cogoya min kan n'i y'a kɛ dɔrɔn ministre du commerce y'a jira k'a fɔ a b'i bila sariya ka bolo kan wa an ka équipe fana tɛna jɛn n'a ye an b'a ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka sabali et puis an bɛ hakɛto ɲini u fɛ k'a fɔ nin kɛwale min kɛra a ma kɛ jamana gouvernement ka laɲini mɔgɔ dɔw de wulila dɔrɔn parce que olu bɛ gɛlɛya olu b'ali gɛlɛya b'u ka ubiyɛn fɛ ka nin kɛwale jugu ka a lase an ma donc an bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ka tila k'u fana wele u k'u ka baaraw ale ni n'u bɛ fɛ ka gɛlɛya o gɛlɛya b'u kan u ka ɲɛmɔgɔw u k'a lase olu ma donc wali u ka se ministère yɛrɛ la ministre ka dayɛlɛnen don anw yɛrɛ DGC la an ka dayɛlɛnen don donc walasa u kunkanko kumaw a bɛ se k'a lase cogo min na sigi bɛ k'a kan k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya i ka baara kɔnɔna na o de y'anw sigi kun ye hakɛto bɛ nin kan salala Muhamad. An lamɛnbaaw nin tun ye Bukadɛri Dumiya ye a ye kɔrɔfɔ minnu fɔ farni ko kan ani buru ko kan an b'a jigiya k'a fɔ aw ye faamu sɔrɔ a la ka kɛɲɛ hali bi usine ko nasira ye Burama Ture ye maa ye jamana maliden don a ye ka wulikajɔw bɛnnen don bayɛlɛmali nasiraw fɛ kosɛbɛ a ye wele bila kunnafonidilaw ma ka taa zone industrielle la ale yɛrɛ ka baara yɔrɔ min bɛ yen samarakuru ani manajuru fo ka taa bila 16 juruw ma ale bɛ fɛɛrɛ de kɛ k'olu bayɛlɛma i bɛ samara minnu ye musow sen na a caman bɛ dilan Mali de kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen na a ye kunnafonidilaw wele ka taa baara yɔrɔ in yɛrɛ yira baara bɛ kɛ kɛcogo minnu na mɔgɔ hakɛ minnu b'a bolo baara la yen nɔ nka gɛlɛya minnu fana bɛ a kan k'i da don olu fana na kɛnɛ in kɔnɔna na an ye ɲininkali dɔw sɛmɛ a la a fanba o kɛra ka ɲɛsin a ka baara taabolo kan min sɔrɔla Burama Ture da an ka jɛ ka dɔn lamɛn o la. tɔgɔ ye Burama Ture ne ye opérateur économique ye ne ye transporteur ye mais n ka baara ye min ye bi o ye industriel ye voilà donc ne ka baara ye ka manasabara ninnu recycler manasabara kɔrɔ minnu bɛ an ka togodaw la
bon mɔgɔ de b'an bolo minnu bɛ t'o cɛ k'o las'an ma n'an b'u bayɛlɛma ka kɛ sabara kura ye bon o de y'an ka baara ye bon a bɛ san caman bɔ an bɛ baara in na mais waati laban ninnu na gɛlɛya b'an ka baara in na kosɛbɛ bon fo an bɛ yɔrɔ min na bi yɛrɛ unité in yɛrɛ bilama jɔlen baaraw yɛrɛ jɔlen don ka sabu kɛ jamana taabolo ye bon n'i y'a mɛn bamananw ka kuma fo ka an ye dɛmɛ ka n ka wara faga o b'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo n bɛna kuma min fɔ o ye fasoden ɲumanya dɔ ye fasoden ɲumanya ye jumɛn ye i ka k'i yɛrɛ fɛ fɔlɔ parce que fɛn minnu b'anw fɛ yan n'an kɛr'u fɛ a ka ca Ala fɛ m'a fɛ na fɛnw bɛ taa ɲɛ parce que ko kuma bakurunba la fɛn minnu bɛ dilan anw fɛ yan ne yɛrɛ kɔni b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ an ka kan yɛrɛ se tubabu faransɛ o siniwa o a bɛ tan o fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ dilan an ka jamana kɔnɔ an ka ko fɛ surtout mana sabara in filɛ nin ye a sabara kolo ma anw de fɛ yan anw de b'a cɛ ka taa feere jamana wɛrɛ mɔgɔw ma ne yɛrɛ ka baara de y'o ye k'a cɛ ka taa feere jamana wɛrɛ mɔgɔw ma bon n ye hakilina sɔrɔ de m'a f'i ɲɛna n ko n yɛrɛ b'a dilan faso la bon ne b'a dilan faso la bi a modèle ka ɲi u cɛ ka ɲi si b'u la bon maliyɛn bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ bi min y'an delila k'a fɔ min b'a fɔ ko plastima sabara ma deli k'a ye a ka dɔgɔ bon n'i y'a ye ko bi ko o unité bɛ taa jɔ bi baarakɛla 100 yirika caman de tun bɛ yen bon bi maa si tɛ yen bilen min bɛ baara kɛ fo unité kana jɔ maliyɛnw ɲɛna vraiment o ye dabalibanko ye bon maliyɛnw m'a f'i ɲɛna an ka kan yɛrɛ fɛ n'an kɛra an yɛrɛ fɛ nin unité in tɛ jɔ n'an kɛra an yɛrɛ fɛ nin unité in bɛ ɲɔgɔnna caman bɛ caya de fɛn minnu bɛ dilan an ka jamana kɔnɔ jamanadenw ka ko fɛ fɛn minnu bɛ dilan an ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka o ta baara ka ko fɛ n'o kɛra jamana bɛ avancer parce que n'a fɔra ko dilannikɛla fɛn kelen bɛ dilan i ka jamana kɔnɔ fɛn kelen a kɛra sabara a kɛra diɲɛ fɛn fɛn n'a bɛ dilan i ka jamana kɔnɔ ni jamana ɲɛmɔgɔ ni jamanadenw y'u sɔrɔna dɔw la ka o ye équipe la o bɛ kɛ sababu ye m'a f'i ɲɛna an bɛ se ka fɛn bɛɛ dilan fɛn kelen bɛ dilan jamana fɛn o fɛn kɔnɔ ni jamanadenw y'o ta ba la o jamana kelen in bɛ se ka diɲɛ fɛn bɛɛ dilan fɛn o fɛn bɛ yen k'an b'a ye diɲɛ kɔnɔ a fɛnw bɛ dilan de o irisiw fara siniwaw kan m'a f'i ɲɛna u t'u damana maa wɛrɛ ye u ye fɛnw de dilan ta n'u nana kɛ u bɛ fɛn wɛrɛw dilan bon an bɛ fɛn min dilan an ka jamana kɔnɔ ni jamanadenw ni jamana ɲɛmɔgɔw y'u sɔrɔla dɔw la ka o équipe la a bɛ falen m'a f'i ɲɛna fɛnba de la an b'an yɛrɛ ta ka sɔrɔ diɲɛ jamana si tɛ ne yɛrɛ m'a f'i ɲɛna an ka faso de ɲumanya ani n ka dusu ani n ka hakili o de m'an permettre n ka n ka wari nafolo mugu cɛ ka bɔ Mali la yan ka taa minɛn san kɔfɛ ka na di maliyɛndenw ma parce que ne bɛ sabara kolon de san yan n ka nafolo la ka taa di jamana wɛrɛ mɔgɔw ma u bɛ sabara dilan o sabara kelen tuguni n bɛ tila k'o de cɛ tuguni ka tila k'o feere maliyɛndenw ma bon ne ni n ka maliyɛndenya y'o dusu de jateminɛ n ka tɛ bɛn ne ye unité créer n ka sɔrɔ dama tɛ mɔgɔ 100 yirika caman de tun bɛ baara kɛ yan bon bɛɛ ye nin dɔn sisan ko jamana ɲɛmɔgɔ ye nin dɔn chômage tɛ kɛ jamana kɔnɔ bilen gɛrɛ tɛna sigi jamana kɔnɔ bilen o de ne hakilina ye minnu bɛ taa san kɔfɛ ka na hali sisan olu b'o dabila ne ye min kɛ olu b'o ɲɔgɔn wɛrɛ usine bɛ caya an ka jamana kɔnɔ n'o kɛra chômage bɛ ban chômage mana ban m'a f'i ɲɛna sonyɛli bɛ kɛ wa bingali bɛ kɛ wa an ka taa ninnu dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ m'a f'i ɲɛna o bɛ kɛ bilen wa ne kɔni bolo an bɛ fɛn o fɛn na an ka développement n'an ka taabolo base fɔlɔfɔlɔ ye industrialisation de parce que une fois que n'an b'a dilan an bɛ se ka diɲɛ fɛn bɛɛ dilan ne bɛ fɛ jamana ɲɛmɔgɔ ne bɛ min ɲini u fɛ ni n ka denmisɛnninya la dɛ ani jamanadenw an bɛ ka fɛn o fɛn miiri o si tɛ fɛn o fɛn girin dilan Mali kɔnɔ yan u ka équipe o domaine na m'a f'i ɲɛna u k'olu dɛmɛ n'u y'o dɛmɛ a ka ca Ala fɛ chômage bɛ ban an bɛ san yɛrɛ kɔ mais tant que m'a f'i ɲɛna an tɛ fɛn dilan an bɛ to faden to dun de bon ne yɛrɛ kelen ni n bɛ taa minɛn sanni min kɛ ma yɔrɔ wɛrɛ ka na o ma diya n ye ne ye n ka unité créer ne ye miliyariw de dépenser pour que m'a f'i ɲɛna mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ ka bɔ nin fɛ o ni ɲɔgɔnna wɛrɛ dilan milliardaire baden bɛ Bamakɔ yan a caman ba bɛ Mali la yan u bɛ se ka ne ta ɲɔgɔnna 100 kɛ mais u b'a kɛ cogo di ni min kɛra m'a f'i ɲɛna f'u ka o taabolo ɲuman de ye o dun tɛ se ka kɛ m'a f'i ɲɛna ni jamana ɲɛmɔgɔ ni jamanadenw tɛ o yɔrɔ la an mago bɛ jamana ɲɛmɔgɔ ani jamanaden kelen o kelen maa minnu ko k'i ye fasoden ɲuman ye an mago b'u bɛɛ de ka dɛmɛ pour que nin ɲɔgɔnna ka se ka caya pour que nin kana datugu pour que baarakɛla minnu bɛ so kɔnɔ bi n'u tɛ baara la bi ko parce que plasima datugulen don u ka kura ye sɔrɔ ka n'u ka baara daminɛ ne bɛ fɛ jamana ɲɛmɔgɔw jamanadenw bɛɛ de k'i ma don ni entreprise in na pour que entreprise in ka se ka wolo entreprise bɛɛ Mali région bɛɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ se ka fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ an bɛ se ka bɛɛ bayɛlɛma an bɛ se ka fɛn o fɛn bɛ yen n'i b'a ye Chine Dubaï fɛn fɛn na a bɛɛ bɛ dilan de o a bɛ se ka kɛ sababu ye an b'a bɛɛ dilan ne kɔni kuma min tun bɛ ne fɛ o kun ye nin ye. Ayiwa Burama Ture an ye faamuyali sɔrɔ o la nin waati in na ayiwa hali bi an bɛ to ayiwa bayɛlɛmali hukumu kɔnɔna na an ɲɛ bɛ a la i ka tabali sanfɛ an ɲɛ bɛ babini dɔ la ni babini a bɛ ninnu fana dilan o fɛ yan wa. Awɔ an bɛ babini dilan. Babini sugu o sugu bɛ yen n'u b'a mɛn ko Mali babi o fɛn o ni babi an bɛ nin bɛɛ dilan yɛrɛ Mali babi o tɛ bi ko ye bon o bɛ taa Sini ka na o dɔw b'a wele ko kɔɲɔmuso sabara dɔw yɛrɛ y'a kuma mɛn m'a f'i ɲɛna jɛma yɛrɛ tun y'a fɔ kosɛbɛ ne b'a dɔn maa caman y'a mɛn a sabara in tɛ dilan yɔrɔ wɛrɛ dɛ a bɛ dilan plastima de la kɔɲɔmuso sabara a bɛ dilan plastima de la anw de b'a dilan
pour que fasodenw bɛɛ lajɛlen fɔlɔ a tun bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ de ka na an b'a dilan fɛ yan o chiffon sabara in ma fina o ye matière de o matière o bɔ jamana kɔfɛ ka na pour que a ka dilan parce que a mugu de bɛ bɔ jamana kɔfɛ ka na yanni u ka taa a dilan n'i y'a dilan ne sa jamana kɔ ka na jamana de bɛ perdu jamanadenw fana bɛ perdu bon a mugu min na maa bɛ a bɛ dilan an ka faso de kɔnɔ fasodenw de b'a dilan jamana ɲɛmɔgɔw bɛ jamana bɛ dɔ sɔrɔ a la jamanadenw bɛ dɔ sɔrɔ a la mais n'a ni fɛn dilannen bɔra kɔfɛ ka na dɔrɔn jamana perdira o ayiwa an ye hakilina min sɔrɔ o sabara in na o sabara in tun ye mana sabara de ye an bɛ yɔrɔ min na bi a ka di maa caman ye fɛn min fɔlɔfɔlɔ fɛn ninnu ka d'u ye mais n'a ba yɛlɛmana k'a fɛgɛya comme i n'a fɔ fɔlɔmɔɔw m'a fɛna fanga ni barika min tun b'olu la o t'an ka bi mana donc n'i nana jateminɛ donc i k'a dilan k'a kɛ fɛn min ka fɛgɛ ka tɛmɛ fɔlɔ ta kan o de y'a to m'a fɛna an y'o kɛ chiffon ye fɔlɔfɔlɔ mana sabarata in an y'a bayɛlɛma k'a kɛ chiffon ye bi pour que malien den bɛɛ k'a don si fana b'a la o tɛmɛnen kɔ bɔ sa hali bi an bɛ to bayɛlɛmali hukumu kɔnɔna na an ɲɛ b'a la k'a fɔ musow ka sabara kura minnu dɔw bɛ yen an ɲɛ bɛ olu bɛɛ lajɛlen na i ka yɔrɔ la o tuma placement problème jumɛn bɛ aw da la bi pour que production problème de don ou bien baarakɛla ko problème de b'o la bon alhamdulillah i filɛ ka min fɔ problème min b'a n'a ka ca kojugu problème yɛrɛ bakuruba ye min ye adamaden n'i ye gɛlɛya sɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ gɛlɛya bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye covid ko ni fɛn wɛrɛ ye jamana kɔnɔ mais diɲɛ bɛɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o jamana ɲɛmaaw u y'o intéressé u ka jamana kɔnɔ fɛn minnu bɛ dilan u ka jamana kɔnɔ depuis covid daminɛna depuis diɲɛ gɛlɛyaba in daminɛna jamana ɲɛmaaw diɲɛ wɔɔrɔ jamana an b'u ye an b'a ye réseau kan an b'a ye télévision na u bɛ wuli k'u ka entreprise jɔkɔrɔma tɔntɔn pour ne pas que u kana bi parce que bana bɛ maa min na n'a tigi tɛ baaralama fɛ na u ka bana bɛ juguya u ka bana bɛ kɛnɛya de bana bɛ juguya de donc anw y'a ye maa finna an ka jamana ɲɛmaaw maa finna o tɛ ka gɛrɛ an na an ka hakilina ye min ye maa finna gɛlɛya min b'an kan o t'a ɲini k'o dɔn gɛlɛya min b'an kan ani hami min b'an na maa finna an b'a ɲɛf'u ɲɛna maa finna o fɛn tɛ ka kɛ donc an fari fagara min ye jamana sabara yɛrɛ dilanni fana ye ni jamana ɲɛmɔgɔw jamanadenw n'u kun y'o ɲɛsin jamana produit ma gɛlɛya in kɔnɔna na a ka ca ala fɛ i ni tɛ jɔ jamanadenw fana senba de fana b'a la jamanadenw fana senba de b'a la parce que produit min bɛ dilan a bɛ ɲɛ aw b'o produit kelenw ma fɛnɛ a bɛ taa ka bɔ ka taa o minɛn wɛrɛw ta kɔfɛ tuguni ka na n'o ye ka tila ka na kɛ concurrent ye tuguni fɛn minnu bɛ dilan jamana kɔnɔ dɔw de ye baara gɛlɛya an bolo donc an taara an bɛ sabara dilan an ka modèle ka ɲi a ka ɲi kojugu a bɛ taa sugu la u bɛ préférer k'anw ta in don yen ka taa ta kɔfɛ ka na n'a ye parce que kelen a base yɛrɛ ye min ye an ka sabara kolon de bɛ bɔ yan ka taa n'a ye an ka sabara kolon de ye meilleure qualité parce que bi matière prix yɛlɛla bon an ka sabara an tɛ kɔgɔji jamana na an ka sabara kolon mana fili nature la foyi t'ale dɔw bɛ t'o de ta k'o produit an bɛ tila ka t'o san n'o feere mais n'anw ta in ma bɔ anw ta in bɛ produit yan b'a san diyagoya kuma yɛrɛ bakuruma na dɔrɔn bɛɛ de k'i tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan k'i fanga ye kelen ka jamana entreprise dɛmɛ jamana usine dɛmɛ o kana bin fasodenya ɲuman dɔ ye maa finna i ka jamana fɛn sanni ye fɛn ka min fɔ y'o ye ayiwa kumakan laban kɔni bɛ n bolo n y'a fɔ cogoya min na jamana ɲɛmɔgɔw bɛ yen jamanadenw bɛ yen n'an bɛɛ kɔni ko an ta kɔni ye fasoko ye n'an bɛɛ ko ta ye fasoko ye ne kɔni b'a dɔn bi maliyɛn kɛmɛ o kɛmɛ maliyɛn 80 bɛ hami ye fasoko ye o hukumu kɔnɔna na fɛn o fɛn kɔni bɛ yen n'a bɛ dilan faso la i ka ko fɛ ne ka kuma laban o ye. an lamɛnw nin tun ye burama ture ye a ye wele bila kunnafonidilaw ma an y'an wasa don radio danbe badara la ale ka se ka ɲininkaliw kɛ nka n'i taara nin yɔrɔ in yɛrɛ la i b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na baara ka di sabu cɛw ni musow caman bɛ yen nka a yɛrɛ ka fɔli la min ye baarakɛlaw caman fana baara bila ka da gɛlɛyaw caman nana usine sɔrɔ nka an bɛ dugawu kɛ i yɛrɛ ka jamana kɔnɔ den sɔrɔ min bɛ se ka bayɛlɛmali kɛ o fana ye kunnadiya dɔ ye an bɛ ala deli ala ka a kɛ ɲɛta ani hɛrɛ ye jamana ma. Chéri ya macaroni ka di dɛ. Ni macaroni lakika ye pastaroma ye alikama mugu gɛrɛgɛrɛ ye min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ Mali la yan Kapal SA fɛ macaroni pastaroma a ye ɲɛna cɛ ka ɲi wa a dundala ka di pastaroma a sugu ka ca yaasa bɛɛ ka ni dingɛ sugandi escargot fizeli spaghetti vermicelle ani bayani a bɛ sɔrɔ butikiw alimentation supermarché sugu Mali fan bɛɛ n'aw mɔgɔ b'a caman san ta la aw ka se goloni na u jabala bala wala bɛ weleli kɛ 20 21 65 30 20 21 65 30 Pasta Roma anandan kadi anama kerebete awo Pasta Roma nantan kadi anama kerebete konamana Nieta jama ko do labaw ka kɛɲɛ ni maa minnu bɛ wulikajɔ kɛ ka na an faso Mali kɔnɔ k'u bɛna usines jɔ u bɛna cakɛbonnasow jɔ jamana kɔnɔna na cogoya min na
baaraw se ka sɔrɔ denmisɛnninlakaw fɛ gɛlɛyaw caman bɛ sɔrɔ a la Musa Mara ale ye maa ye maa min ni a ka kalan bɛnnen don solo yɛrɛ bɔsɔni nasiraw ma ale y'i ka hakilina dɔw di a kan gɛlɛya minnu bɛ sɔrɔ a la fura jumɛnw kan ka sɔrɔ wala fura jumɛnw kan ka ɲini a nɔfɛ min sɔrɔla Musa Mara da an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn olu la. Ni maa min bɛ fɛ ka cakɛda dayɛlɛ jamana in kɔnɔ baara b'i bolo i bɛ dugukolo min san k'a fɔ k'i b'i ka usine d'a kan n'i m'i janto o dugukolo sini ma sinikɛnɛ ma dɔ bɛna fɔ ko ale ta don a bɛ taa tribunal la u b'i ka dugukolo bɔsi la impôt sara sira kan baara don papier ɲini sira kan baara don ni gɛlɛya fitinin ninnu n'i ye ninnu fara ɲɔgɔn kan maaw t'a ɲini yɛrɛ ka cakɛyɔrɔ dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ parce que u b'a fɔ ko perte dɔrɔn de b'a la yanni an ka kuma énergie ko yanni an ka kuma dugukolo ko kan yanni an ka kuma sira ko kan yanni an ka kuma télécommunication kan yanni an ka kuma dugujukɔrɔ kow labɛnni n'a sabatili kan maa minnu b'a baaraw kɛ n'o bɛ kɛ sababu ye k'a sɔrɔw yiriwa olu bɛ se ka dɛmɛ u ka baara la cogoya di binkani bɛ se ka dɔgɔya cogoya di yurukuyuru bɛ se ka dɔgɔya cogoya di ka maa jagoya ka wari minɛ la ka sɔrɔ ani min ka kan a kan ka sɔrɔ fu o bɛɛ ka jɔ an ka baara ko kan fɔlɔ o de bɛ tubabukan na u b'a fɔ environnement des affaires filanan an bɛ sɔrɔ ka ninnu ta kelen kelen min ye kuranko ye bibi na n'i ye maliyɛn kɛ 100 ye à peu près 30 ɲɔgɔnna de kuran o bɛ se ka kuran ye a ɲɛ la an ka faamuyali la san 10 kɔnɔna la san 5 kɔnɔna la an bɛ se ka bɔ 30 la ka na 60 la san 10 kɔnɔna la an bɛ se ka maliyɛn bɛɛ kuranko kana kɛ maa si ma kamana ganko ye Mali kɔnɔ o bɛ na min kan kuran bɛ dilan yɔrɔ minnu na k'o caya baraji minnu bɛ yen ka ca dɔ fara barajiw kuran bɛ dilan sira min fɛ ni a fɔlɔ an ka jamana kɔnɔ a kan ka kɛ tile ye k'o ko don ba la kosɛbɛ parce que tile min b'an ka jamana kɔnɔden bɛɛ b'a don ni tile bɛ se ka kɛ kuran ye anw t'a lajɛ ka tile kɛ kuran ye ka caya plakiw ka ca jamana kɔnɔ fan bɛɛ fɛ mais halisa caman bɛ se ka fara o sira an ka baara ko kuran sɔrɔ sira wɛrɛ minnu fana bɛ yen ni o tɛ ban fiɲɛ b'a la fiɲɛ bɛ se ka na ni kuran ye dugujukɔrɔ gazi dɔw bɛ yen o fana bɛ se ka na ni kuran ye an ka baara kɛ o bɛɛ kan pour que jamana kɔnɔdenw ka kuran ko ka sabati min mago bɛ kuran na i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna la min mago bɛ kuran na ka baara kɛ a la ka sɔrɔ yiriwa bɛɛ ka kuran sɔrɔ nɔgɔya la san 5 san 10 kɔnɔ o bɛ se ka kɛ an ka kuran dilanyɔrɔ fana ka caya EDM bɛ o ye tiɲɛ mais an bɛɛ b'a ye sisan kɛnyɛrɛyew bɛ ka commencer ka centrales dayɛlɛ an ka duguw la tile bɛ yɛlɛma ka kɛ kuran ye pétrole bɛ yɛlɛma ka kɛ kuran ye o kɛnyɛrɛyew ka caya ni kɛnyɛrɛyew cayara fɛn o fɛn na dɔ bɛ bɔ sɔngɔ la a bɛ caya jamana kɔnɔdenw b'a nafa sɔrɔ an ka baara k'o fana kan o ye anw ka faamuyali kuran ko ta fɔ jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ Nieta ta an lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛn l'indépendant ye a yira k'a fɔ min ye jamana yɛrɛ lakanabaliya nasiraw ye u ye kɔrɔfɔ dɔw bɔ ka bin a kan ka yira k'a fɔ min ye muruja ye yɔrɔ min n'a bɛ Kulukoro yɛrɛ mara fɛ a yira la k'a fɔ nin waati laban ninnu na min ye marifatigi bunlatigɛbali dɔnbaliw olu kɔni bɛ muruja n'a lamiriw kɔnɔna na u bɛ munumunu salo la ye ka kɛ ni ntɛnɛn yɛrɛ ye Novembre kalo tile gale san 2021 a yira la k'a fɔ maa dɔw kɔni sɔrɔla marifatigiw la minnu tun bɛ bolifɛnw kɔnɔna na u bɛ munumunu salo la muruja ani a mara kɔnɔ k'u kunda dugu min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ ko Fanla kulu min bɛ yen fan fɛ u y'u kunda o kulu sanfɛla de la kunnafoni sɛbɛn l'indépendant ye a yira k'a fɔ hakililajigila nin yɔrɔ kɔfɔlen in a bɛ waati bɔ bi marifatigi jɛkuluw ka munumunu salo ka bɔ murujana ye a lamiri la kosɛbɛ a dɔ la maa yɛrɛ bɛ se k'i yɛrɛ ɲininka munna u tɛ ka an ka finitigilakaw yɛrɛ ka doncogo n'u bɔcogo n'u ka taamasiraw de kɔlɔsi wa ka se ka dankari u la cogoya min na kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ye a yira k'a fɔ ka kɛ ni sibiri tɛmɛnen ye octobre kalo tile 30 san 2021 min ye an ka finitigilakaw olu tun bɛ taama dɔw senfɛ ka se ka maa dɔw kɔni kɔlɔsi murujan yɛrɛ a mara yɛrɛ kɔnɔna na a yira la k'a fɔ min ye wulikajɔ kɛbaw u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma a dɔnni kama min ye maa 2 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɔnana u nin na maa 3 bɔɲɔgɔnko olu banana olu taara ka taa murujan a l'hôpitaliso la hakililajigila hali bi ka kɛ ni juillet kalo tɛmɛnen ye a yira la k'a fɔ min ye siraba dilan cakɛbɔdaso min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ COVEC ko olu fana tu u ka baara yɛrɛ senfɛ min ye Nkwala murujan nara ye olu ka baaraw kɔnɔna na a yira la k'a fɔ wulikajɔ kɛbaw olu kɔni nana ka na
maa dɔw kɔni ka dankari olu kɔni na a kɛra sababu ye u ye Mauritania maa fila bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni ta ka tunu ni u ye o kɔfɛ min ye hali siniwalaka dɔw ye u ye olu fana ta ka tunu ni olu fana ye kunnafoni sɛbɛn de fana ye a yira k'a fɔ nin dɔkun yɛrɛ kɔnɔ min ye siniwa ninnu ye olu yɛrɛ kɔni kan hɔrɔnyala ka u labila u ka taa u ta yɔrɔw kɔni na kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko nin kɔni ye gɛlɛyaba ye an bɛ waati min na i ko sisan hali ni ye jateminɛ kɛ an ka gendarmelakaw olu ka yɔrɔ mun bɛ murujan yen nɔ u tun ye wulikajɔ kɔni ta waati tɛmɛnenw na ka ɲɛsin olu fana ma a kɛra sababu ye maa kelen bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɔnɛna u ni na o ni a ta bɛɛ sa u bɛ munumunu salow kɔni na kunnafoni sɛbɛn ka lakalila hali bi a ko hakililajigila nin yɔrɔ kofɔlen min ye san 2017 desanburu kalo dɔ senfɛ maa dɔw kɔni minɛna u bɛ fɛn min wele k'a fɔ commandant de dire ale kɔni minɛna ka taa ni a ye wa a yɛrɛ ka chauffeur o kɔni bɔnɛna u ni na wa fo bi ale yɛrɛ kunnafoni a ma se ka dɔn waati tɛmɛnenw na a nana kunnafoni dɔw furubaya bɔlɔlɔw sanfɛ ka ɲini jamana faamaw kɔni fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ale bɛ se ka kan hɔrɔnya cogo di ka bɔ ni maa kofɔlenw kɔni bolo kunnafoni sɛbɛn hali bi ale ka lakalila a ye a yira k'a fɔ nin kɔni kelen bɔ gɛlɛyaba ye bi wa maa yɛrɛ tɛ siga fiyewu k'a fɔ maa minnu ka baara ye nin wulikajɔ ye murujan ani a mara kɔnɔna na olu de ye maaw ye maa min n'u b'u wele faransikan na ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu yɛrɛ ka wulikajɔ a ɲɛsilen bɛ bi jamana kɔnɔdenw ani finitigilakaw de ma kosɛbɛ ni a nun donnen don Yad Agali ale yɛrɛ bolo kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko an bɛ waati min na ko sisan waati de sera sa ko bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi sen kan ka se ka lakana sabati nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na sabu a dugudugumakanw bɛ yen wa a waleyaw nana commencer ka kɛ nin waati in kɔni na kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant ko aw nana ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛ sɛwara lamɛnbaaw ka kɛɲɛ ni zone musolakaw dɔw olu ye wulikajɔ kɛ k'u ka damakasiw kɔni ka a ɲɛfɔ jamana faamaw ye ka a yira k'a fɔ min ye balo kɔni ye bi olu sɔrɔli bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ malow bo o la tuluw bo o la sogow bo o la nin bɛɛ kɛlen n'o gɛlɛya ye ba o waati kelen fana na nafolo yɛrɛ tɛ ka ye ɲɛ na u ye wulikajɔ kɛ ka dantɛgili dɔw forobaya kunnafonidilaw u tun bɛ a kɛnɛ kan seereya minnu sɔrɔla musolakaw da kɔnɔ ka ɲɛsin jamana faamaw ma an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o fana na ni dun ka fama sabati kɔngɔ de bɛ Malien musow la ne ma fila fɔ dɛ ne ko kɔngɔ de ni gouvernement sigilen don ka wuli k'u jɔ n'u jɔlen don u ka dɔ b'u ka sara la k'a daminɛ président la ka na PM na bɛɛ k'i ka sara baiser u ka dun ka fa sabati musow bolo 9h de bɛ mɔgɔ tɛ suguni kɔnɔ n'i kun bɛ Musa dɔrɔmɛ 1 o kɛra 2 ye n'i bɛ Musa 3 o kɛra 4 ye n'i bɛ Musa 4 o kɛra 5 ye kɔrɔ t'an bolo jɔyɔrɔ t'an bolo dayɔrɔ t'an bolo musow sɛgɛnna musow ɲanina muso bɛɛ ka furu kɔnɔ bi kɛlɛ de bɛ yen bɛɛ n'a cɛ de bɛ kɛlɛ la kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don n'i y'a mɛn cɛba o cɛba musoba dɔ de b'i kɔ n'i y'a mɛn cɛba o cɛba i bɔra musoba dɔ de la ne kɔni bɛ mun fɔ autorité u ka u sara tigɛ mɔgɔ kelen se ka 1,150,000 ta ko maliyɛnw bɛ kɔngɔ na mɔgɔ kelen se ka 1,75,000 ta ko kɔngɔ b'anw na minɔgɔ b'anw na u k'u sara tigɛ ka malo don ka tulu don ka sogo don ni ba degunna a bɛ kini kɛ dɛ maliyɛn muso ma dege o la dɛ i b'i ka ko bɛɛ la a ka fisa musow ka wuli cɛ de bɛ wuli mɛ muso mana wuli a ma ɲi fanga ma dɛ. ne tɔgɔ Maram Keita ne bɛ sugu in ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ de la ko n'a bɛ sugu in kɔnɔ n'a ɲali don an bɛ jɛ an b'a fɔ an bɛ bɛn a kan ni cɛli don fana an b'a kɛlɛ ka bɔ an ka sugu in kɔnɔ yan nka bi degun min b'an kan an ka sugu in kɔnɔ bi Ala b'a dɔn Ala kira b'a dɔn hali den min wolola o bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn b'an kan an ka sugu in kɔnɔ an ka gɛlɛya yɛrɛ fɔlɔ dumuni bɛ kɛ k'a sɔrɔ sogo tɛ o ye malo yɛrɛ fɔlɔ ye sugu in kɔnɔ malo ka gɛlɛn malo tɛ se ka san sogo tɛ se ka san fɔlɔ cɛ o cɛ n'i bɛ 100 di muso ma ka don sugu kɔnɔ ka na sanni k'an ka sugu kɔnɔ bi n'i ye 1000 d'a ma ka na bɛn a t'a sɔrɔ mun ka d'an ye Asum ni Sokɛli k'a kɛ an bɛ diɲɛ fɛn fɛn nɔfɛ bi o ye dumuni de ye dɛ an ka se ka dumuni kɛ k'an fa mɔgɔ kelen du 100 bɛ mɔgɔ kelen bolo mɔgɔ kelen bɛ kara kɔnɔ sili la hali siyɔrɔ ɲuman t'a bolo so sara o ma nɔgɔ Bamakɔ bi o ka jugu n'a fɛn bɛɛ. sisan jara kunu an kun bɛ min sɔrɔ bi an t'o sɔrɔ a do tila an t'o sɔrɔ maa min min fana kɔ sisan an bɛ sini ɲɛsigi fana ɲini u k'u bolo don an denw fana fɛ minnu ye kalan kɛ k'a ban u tɛ baara la u sigilen bɛ k'u bolo d'u sen kan u tɛ fɛn na olu filɛ nin ye olu de y'an fana tabagaw de ye don dɔ n'a fɔra k'olu tɛ fɛn na hali n'an sira ka giri ka tile ka girin an ka girin bɛ kɛ fu ye ni dɛmɛbaga t'an fana na an n'olu de k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ malo bi 9 a ka gɛlɛn bi a ka gɛlɛn sini dɔ ka bɔ malo la ɲɔ bi 6 ani dɔrɔmɛ 5 gɛlɛya dan don.
lamɛnbaaw ka kɛɲɛ ni lakanabaliya yɛrɛ nasira ye dugu min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ maribugu ye yɔrɔ ye ale bɛ ɲɔnɔ yɛrɛ mara yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ wulikajɔ kɛbaw u kɔni taara maa dɔw kɔni bɔnɛ u ni na nka Ablayi Kulubali ale ye an baara ɲɔgɔn ye wa ale yɛrɛ ye n ka den ye a ye ɲininkali dɔw sɛmɛ Janginɛ Jara la sira minnu sɔrɔla o la an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. Ne ye Janginɛ Jara ye ka bɔ si san marabolo la ala barika la an sigilen no Bamakɔ. An ye kunnafoni sɔrɔ Maribugu gɛlɛya min kɛra ko e yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ ni tora la a ko kɛra cogo di? N ka mɔgɔ jan tɛ n kɔrɔkɛ yɛrɛ de don fa kelen ba kelen Kɔrɔ Jara o de tora la kɔrɔ n'a ɲɔgɔn caman tora la an ka sigida kɔnɔ Maribugu problème na an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ taaba kura ni kɔrɔlen ala ka hinɛ a bɛɛ la ala k'u bɛɛ lajɛlen kɛ sedi su ye an sɛgɛlen don an ka sigida in kɔnɔ k'a daminɛ san ka taa jɛnɛ Masine furancɛ in kɔnɔ sɛgɛn min bi an ka mɔgɔw kan bi ni ala tɛ ma jɔn si t'a dɔn an yɛrɛ ka nin sɛgɛn kun ye mun ye sigida lakanani ani jamana lakana o de bɛ k'an sɛgɛn ko kelen pewu de don ninnu bɛ k'a fɔ u bɛ ka kɛlɛ kɛ cogoya min na jagoya sariya ko k'u b'o sigi ni an ko an bɛ sɔn ninnu ta ma ɲama sɔrɔ kuma banna o nka an ko an tɛ sɔn de ma an tɛ faso janfan pewu an ka donsow ko ten faso tɛ janfan fɛ u bɛ fɛrɛ ka sa de o de y'u bila u tora kɛlɛ in na tan jamana ɲɛmɔgɔw a y'a lajɛ ni cɛsirijala fila de b'a la a y'a kɛ naani a k'a dubile n'o tɛ an bɛ yɔrɔ min na bi kunun min ɲininka bisaya bi ye dɛ n'a fɔra ko Mali kɔnɔ suman caman de bɛ bɔ an ka bolo in na ka daminɛ san ba kɔfɛla in na balo camanba de bɛ min ni Mali maaw bɛ se ka hinɛ sɔrɔ a la ka taa ɲɔgɔn bolo kan an bɛ yɔrɔ min na bi vraiment sɛgɛn b'an ka maaw kan bi an b'a ɲini faamaw fɛ k'a lajɛ n'o tɛ dɔ kɛra jajiri pasara dɛ an ka maaw bɛ sɛgɛn na bi bilahi u bɛ faso ko sɛgɛn de na ni o tɛ k'u ni de k'a fɔ bi jamana lakana n'o tɛ k'a fɔ k'u bɛ jɔ ninnu ka taabolo de la u bɛ ka sariya min sigi k'u bɛ jɔ o de la ɲama sɔrɔ kuma bannaw mais an ka mɔgɔw k'u to de kɛ u bɛ saya malo olu ti san kɛmɛ fila ni kɔ i bɛ sigida min na ka na k'a fɔ k'u bɛna sariya min an ka jamana kɔnɔ k'u bɛna o sariya wuli ka sariya wɛrɛ sigi an ka mɔgɔw kunna u ko k'u tɛ sɔn o de ma u tɛ faso janfa olu bɛ to ala kɔ u bɛ to an ka faso kɔ n'a fɔra ko ka tila ka sɛgɛn ta k'u sɛgɛn nin cogo la u ka tila ka to kow la nin cogo la tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ yɔrɔ min na bi ni dusukasi tɛ fila ye tiɲɛna kelen a b'an kan bi Maribugu yɛrɛ min ni mankan kɛra Maribugu min nɔfɛ hali dumuni kɛta tɛ yen bi suman u ka suman sɔrɔ k'a dun bi gɛlɛya dan de don o tuma an ka jamana ɲɛmɔgɔ bɛ mun kɔnɔ ko avion nana ko an ni irisiw bolo donna ɲɔgɔn bolo an tulo bɛ nin na ten mɛ a waleya tɛ ka kɛ an ka yɔrɔ la an ka ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ Asimi n'a ka gouvernement a y'a lajɛ an b'a ɲini a fɛ ala jati kosɔn a y'a kɔfilɛ an ka région na n'o ye san région ye ka taa se Masina région ma ɲɔnɔ fanfɛla ka daminɛ Segu la ka taa anw minnu bɛ n'a fɔ an tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ an b'a ɲini u fɛ u k'a kɛ ala jati kosɔn u k'u kɔfilɛ an na n'o tɛ an ka mɔgɔ sɛgɛnnen don bi n'i y'a donso kɔni taara k'u bɛ taa u yɛrɛ lakana mais minnu bɛ yen n'u b'an lakana kelen tɛ k'an labɔ olu de fɛ ni lakana kelen bɛ k'an labɔ donsow ka baara tɛ nin ye u ka baara ye ka sogow faga donso ka baara de ye nin mais n'i y'a donso bɛ taa ka taa kɔgɔ da jadisi la k'a b'o kɛlɛ i yɛrɛ ka zana de don ko n'i dɛsɛra i ba sin na i b'i mamuso sin min o wajibi tɔɔrɔ min bɛ an kan bi an b'a ɲini u fɛ u k'a kɛ ala kama dɔ kɛra n na vraiment n b'i yɛrɛ fo vraiment ala ka kunnawolo d'an ma ko n'aw mana arajo ɲɛtaga la n'aw mana an lamɛnbaaw hali bi ɲɔnɔ yɛrɛ mara kɔnɔ dugu min bɛ yen n'u b'a wele ko Pogo ye dugu min ni a bɛ ɲɔnɔ yɛrɛ mara kɔnɔ gɛlɛyaw fana caman bɛ yen fan fɛ bi kosɛbɛ Ablayi Kulubali a ka ɲininkali sera Pogoka dɔw ma olu ka lahala bɛ cogo di bi min sɔrɔla a da kɔnɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. Ne bɔ ɲɔnɔ mara la kɛrɛnkɛrɛnnen mɛ Pogo commune na wa. An balimakɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko kunun sufɛ ni ka dugu jɛ kunungo araba la ko wulikajɔ kɛbaaw ye mɔgɔ fila bɔnɛ ani na Pogo marabolo kɔnɔna na dugu min bɛ n'a bɛ wele ko Cɔngɔba a ko kɛra cogo di. Ablayi n bɛ yɔrɔ min na sisan n bɛna ka kuma yɛrɛ n sɔn jalenba de don kunun sura ka dugu jɛ kunun na ka wulikaba ye wulila ka taa an bɛna ka dɔ sɔrɔ a ka so Bukari Tarawele Cɔngɔba ni ka sigilen sɔrɔ kɛ kisɛ kara k'a faga a ka so ka tila ka na an bɛna ka wɛrɛ bɛ o b'a kɛ bitigi da la Saka Tarawele kɛnɛ o n'a denkɛ sɔrɔ a ka yɔrɔ la ka kisɛ kɛ olu la mais denkɛ kɔni tora a la mɔgɔ 5 de sɔrɔla yen mun banana nin wagati na o dalen don ɲɔnɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ na an t'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔ an b'an ko yɔrɔ min kɛ taa an ja yɔrɔ min n'a ma ɲɛ an bɛɛ bɛ wuli ka na Bamakɔ ka na an sigi u da la yen lakana kelen t'an ka yɔrɔ ninnu na lakana kelen tɛ yen aw fɔ donso don aw fɔ ko kungokɔnɔmɔgɔ don an t'a dɔn nin kɔni ye mɔgɔ mun kɔni ye mɔgɔw ko mɔgɔ kelen pewu a da kun melekelen don k'o de y'a kɛ a fan bɛɛ melekelen don bitigida ni sira yɛrɛ cɛ a tɛ tɛmɛ 1 kilo kan k'i jigin bɔ bɛlɛ kan dɔrɔn ka n'a kɛ fagali in kɔfɛ k'u tilala ka butigiw jeni o ye tiɲɛ ye wa fagali in kɔfɛ u ye bitigi bɛɛ jeni Ablayi k'a ban pewu Ablayi an kɔni tɛ kun foyi di dɔn na an tɛ kun foyi di dɔn na su fila kɔni olu kɔni b'an bolo Cɔngɔba dugukolo kan bi aw yɛrɛ fɛ jɔnni de ye nin kɛbaa ye ka ɲɛsin maa ninnu ma
abla anwan de fodi don da mamuni ya ko ka da milekele do day ngon milekele do abi segi nye bamanando abi segi nye flakondo ame dugo kan ni me yoro mana alaga tigi ko bo fina an sega fa bugare do Sénégal do ba ga pelle ba ta ta Sénégal furo kono abi segi abina so shaka yere do za ka so fota shaka no fa shaka ye fere kala de commerce do ba ga fere ka aya bitigi dala kawla wakati ale de bi nye mo ma aina akana ni juruta ve aka yera balo ni aka Sénégal sara ka saranyi msaka fa dole do dugu fangile ola ma shiti sam ni cɛkɔrɔba in ma ko dɔnna kɛ ma k'a b'a fɔ ayi ko denkɛ faga kɛ tila ka a dɔgɔkɛ faga. aw bɛ mara min kɔnɔ la lakanabaaw tɛ o yɔrɔw la ye wa. lakanabaaw foyi tɛ lakanabaa minnu bɛ yen nɔ minnu ye marifa ta donsolakaw o de b'anw fɛ yen nɔ n'o tɛ lakanabaaw foyi tɛ an tɛ se k'a fɔ mali yɛrɛ an tɛ se k'a fɔ fanga yɛrɛ bɛ mali kɔnɔ bi n'a ti ɲɛ u bɛ sira d'an ma bilen an ka bɛnkan ta an ni mɔgɔ min cɛ an ka se k'an ka forow baara. u bɛra k'an tɔɔrɔ su u bɛra k'an tɔɔrɔ tile hali fanga kelen bɛ se cɔngɔba dugukolo ka ban u welela k'a fɔ yen nɔ se cɔngɔba dugukolo ka ban u tina hali n'a ye ɲininka k'an sigi u tina u k'an to yen an ye bɛnkan ta an ni jarisi ninnu cɛ n'an bɛ kɛ mun ye an ye kɛ o ye. jamana sariya la maa si man ka fara foyi kan ni jamana fanga tɛ aw bɛ k'o hakilila ta mun kelen kama. o y'a jira n'a jamana b'i fɛ kɛ jamana tɛ mɔgɔ min fɛ u bɛ jamana sariya la bato cogo di. an sɛgɛn ma an ka sigida la an tɔɔrɔlen don an yɛrɛ ka maloforo kelen bɛ dara ɲinɛ a ka ca hectare 300 kelen bɛ dara ɲinɛ. jarisi ninnu de a siyɛnni bari u taara ka taa mobili marifa 3 jɔ an ka kɔnɔ ko cɛ kelen de mun bɛ tɛmɛ ka don maloforo kɔnɔ ni k'a siyɛn a taari 300 a bɛɛ dalen filɛ yen a tɛmɛ baganw gɛn yɔrɔ de ye bi fanga bonda tɛ mali la k'an bɛ kulekan bɛ yɔrɔ min na an ye kulekan bɛ a bɛɛ lajɛlen la hali nin yɔrɔ in na an ka foro min sɔrɔ kɛ da an kɔni t'a dɔn k'a fɔ an ye mali dɔ ye an t'o dɔn dɛ abila ye bon olu bɛ tigɛrɛ fɔra di bamakɔ yen nɔ n'anw tɛ bamakɔ tigɛ bamakɔ n'anw tɛ ofisi tigɛ ofisi n'anw sɛnɛkɛla n'u y'an fɔ k'an ban ofisi tɔgɔ bɛ fɔ wa jarisiw ka mara o la fɛ ka bɔ an ka bigi tɛmɛ fanga in kan sabu ka da kan u bɛ mun ban n'an sɔnna u ka fɔ ma an b'an ka foro baara a ɲɛ 40 ma mɛ fanga b'a fɔ k'an kana sɔn jarisiw ka fɔ k'an ma an m'olu ka sariya bɔ u bɛ taa tasuma don an ka malo la k'an ka yɔrɔ bɛɛ tiɲɛ u ni minɛ da mɔgɔ mɔgɔ u bɛ minɛ dɔrɔn ka t'i fa minnu bɔnna ne u ni na kelen ye n dɔgɔnin ye kelen ye n binakɛ yɛrɛ de ye. ko n'aw mana arajo ɲɛtaga la n'aw mana. an lamɛnw nin tun ye pogoka dɔw ye an bɛ dugawu kɛ u ka sabali fitina ma ɲi ala ka jamana in kisi ala ka jamana in kɔlɔsi jamana faamaw u bɛ belebele la jamana yɛrɛ fɛrɛ de ka bon fo ka taa fɔ a to ten a bɛɛ tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma bi jamana bɛ yɔrɔ min na a kɛra wajibi de ye n bɛ sukali fɛ o n t'a fɛ o n bɛ asimi fɛ o n t'a fɛ o deba tɛ yen tuguni deba ye mali de bɛ kunbala na bi an b'a kɛ cogo di k'a ɲini bɛɛ fɛ bi min bɛ se ka min kɛ o k'o kɛ jamana bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna na k'a ɲini dugu sigibaw fana fɛ an b'a jigiya k'a fɔ faamaw u y'u ka kɔrɔfɔw mɛn ni wulikajɔ min ka kan o bɛna ta ka ɲɛsin u ma insha Allah. Kulubali i ka teli bi dɛ.